An balimaw an ka don kibaru waati sera bi ye tarata ye janvier kalo tile 3 bi janvier kalo tile 3 kibaruyaw bena lase aw ma aw balimakɛ ni aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal de fɛ an ka radio bɛnkuma na baaraɲɔgɔn radio Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kibaruya bɛ ka ganse yɔrɔ yɔrɔ duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ an ka foli ni waleɲumandɔn de bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma nin ko in bɛ i n'a fɔ ladala ko ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma kibaruya jɛlen kibaruya sanuyalen kibaruya mɔlen o kɛra anw ma jagoya ye o de kama bi kibaruya fanbaw bɛna boli min kan ka kɛɲɛ ni an ka jamana jɔ sariya tigiw yɛrɛw ka furukufuruku n'u ka ɲɔgɔn sama min bɛ senna ni waati laban ninnu na maître Kasum Tapo ancien bâtonnier ale bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye bi jaabi min bɔra an ka jamana sariya sunba kɔlɔsili kiribonba n'an ko a ma ko cour constitutionnelle ka kɛɲɛ ni wasaden nɔnabilabaw yɛrɛw tun ye bolokɔrɔta min kɛ ka se di kiiritigɛla kɔrɔbaw ma cour constitutionnelle kɔni nana bi ka kogo in kari ka bɔ yen an bɛna ɲɛfɔli k'a la an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ye ɲɛfɔli kɛ hali ni a y'a sɔrɔ a kɔni bɛ Rusila jamana kan a ko n'i y'a ye ale taara ka bɔ Mali kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba donnatɛmɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga o kalifalen bɛ maa min na bi colonel Asimi Goita ko colonel Asimi Goita ŋaniya wɛrɛ tun t'a la k'ale dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko bɔnɛ a nin na ko n'i ye malidenw man kan mɛn ko ale boli la ko ale ma boli dɛ ko ale y'a nin de lakana o de y'a to a ye jamana bila a yɛrɛ ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min tun sigira ani ni sɔrdasiw ka masaraka sɔkɛ t'a la o de welela ko mouvement démocratique populaire hali n'a y'a sɔrɔ Umar Mariko ye parti sadi ɲɛmɔgɔba ye o mouvement démocratique populaire maaw ye kunnafoni di baro kɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko kunkanko kibaruya ma an bɛna ɲɛfɔli k'a la bi aw ye aw bɛna faamuyali kɛ nin ko ninnu na an balimaw an tun y'a da tulo kan kabini kunungo don kibaru n ko mankanba de bɛ Bamakɔ yan Bamakɔ yɛrɛ bolofara 5nan commune 5 du district de Bamako o quartier min n'u b'a wele ko Turukɔrɔ ye yɔrɔ min aw minnu b'a fɛ k'a dɔn n'i bɔra an ka jamana ministre bondaso min bɛ bada la cité administrative ka babili min n'a dɔnnen don ni pont fad o pont fadi bɛ fori yɔrɔ min na i kinibolo fɛ yen de bɛ wele ko Turukɔrɔ ka taa fo Bako Jikɔrɔ ni sirafara la o Turukɔrɔ de kɔnɔ misiri kofɔlen dɔ bɛ yen kabini misiri in kɔni jɔra kura ye furukufuruku ni mankan ani kirilataga bɛ senna misiri in yɛrɛ n'aw b'a fɛ k'a dɔn n'i bɛ Turukɔrɔ yanni ka se Bako Jikɔrɔ ni sirafara la misiri in de b'i numanbolo fɛ nka n'i bɛ bɔ Bako Jikɔrɔ ni k'i kunda dugu kɔnɔna kan a b'i kinibolo fɛ ni misiri kofɔlen de datugura an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a bɛ kalo 10 bɔ bi ka da u yɛrɛw ka bɛnbaliya kan ko misiri kelen taabolo 2 an ka jamana kiri bon min bɛ sigida 5nan na tribunal de la grande instance de la commune 5 imam Banjugu Traoré tun welela alisilamɛw kɔni bɔra ka caya an ka bi don kibaru kan an bɛna an da don nin ko in na ka ɲɛfɔli k'a la an balimaw an ka bi don kibaru an bɛna hakili jigin kɛ aw ye aw caman bɛ nin ko in joona farafina jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ farafina tilebiyanfɛ bolo fɛ olu ka kelenya tɔnba an ko de ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ninnu tun ye jabasere kan min fɔ ko ni janvier kalo tile fɔlɔ sera ka sɔrɔ Mali jamana ɲɛmaw ma Côte d'Ivoire sɔrdasi ma 46 minnu bɛ bolola olu bila k'u bɛna ɲangiba de ta Mali kama i n'a fɔ a delila ka kɛ cogo min na kabini nin kuma in fɔlen a kɛra sabu ye ka duniya jamanamaw caman de bila ka ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ Mali jamana kɛlen bɛ ka degun de ta k'a lase CEDEAO de ma walima ni CEDEAO kulu ye Côte d'Ivoire jamana ka sɔrɔnalidonba de ye o hukumu de kɔnɔ Fransikaw yɛrɛw ka kunnafoni labɛnni ni kunnafoni fasiribondaso min bɛ yen n'an ko a ma ko Radio France Internationale RFI olu y'a jira k'a fɔ CEDEAO tun ye layidu min ta k'a fɔ a bɛ Mali ɲangi kabini janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ko CEDEAO ma Mali ɲangi ko kɔri CEDEAO yɛrɛ ye layidu
timɛ tɔn ye n'i ye nanzara jamana kunnafoni caribondaso in ka kuma lamɛn a ko CEDEAO tafa de ka Mali ɲangi o don tun ye ci gɛlɛnw di an b'a fɔ min ma ko ultimatum ko ale bɛ se ka seereya ka fɔ Mali jamana marabaaw ye CEDEAO ka kuma labanw mɛn nka ko Mali ma kuma in bato o janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 ko de tun kan ka kɛ ɲangi yɛrɛ don fɔlɔ ye ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire sɔrɔdasi ma 46 ninnu bilali kibaruyaw ye a ko n'i y'a ye CEDEAO ma Mali jamana ɲangi kabini kari tɛmɛnen ko nin de sɔrɔla fɛn fila ɲɔgɔn sabu la kiri tigɛli sen sumayali min tun kɛra Mali jamana marabaaw fɛ ka Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw kiri ninnu kiribaliya de tun kɛra sabu ye ka CEDEAO maaw bila ka wulikajɔ kɛ nin ko la ko kiri min n'o daminɛra Mali jamana kan hali a bɛ se ka fɔ yɛrɛ o kiri fori la o forilen ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasi ma 46 minnu kun ko kibaruya bɛ ka fɔ CEDEAO fɛ ko ninnu bɛna san 20 de kɛ kaso la a bɛ fɔ min ma ko réclusion criminelle ko taabolo min kɛra nin maa ninnu fɛ ko nin bɛ se ka faamu i n'a fɔ fali wale de nka ko Mali jamana josariya matarafabaw ni kiri nɔbɔbaw ye kiri min boloda Faransi jamana kunnafoni caribondaso Radio France Internationale ko ale b'a faamu ka fɔ Mali jamana ɲɛmaaw b'a fɛ ka nin sɔrɔdasi kofɔlen ninnu bila de nka ninnu bɛ bila ni sira min ye k'o ye jamanakuntigi yɛrɛ ka mankuto ni jamanakuntigi ka hinɛ an ko min ma ko grâce présidentielle nka ko min ye colonel Assimi Goïta ye ale min ye furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye an bɛ don min na i ko bi Assimi Goïta kɔni balilen don a ka ye CEDEAO ka lajɛw kɛnɛ kan ko n'i y'a ye CEDEAO ma ɲangi kɛ janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ko a sɔrɔla Mali jamana tun ye bisimilali min kɛ n'o sɔrɔla Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ marabolow ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tun nana Mali kɔnɔ ko ninnu bisimilara o bisimilali kɛra sabu ye ka bolonɔbila dɔw bange u ni ɲɔgɔn cɛ ko nin de kɛra sabu ye ni farafinna jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw ka tɔnba n'o ye CEDEAO ye ale ma ɲangi bin fɔlɔ Mali kan nka kɔni jirala Radio France Internationale lasekɛbaw fɛ ko an bɛ don min na i ko bi ko CEDEAO kɔni ko ninnu kɛra layidu timɛbaliw de ye ko ni a y'a sɔrɔ bonya bɛ nin kulu in kan ko a ka bonya dɔ kan ka kɛ a ka kuma n'a ka layidu kan de ye an balimaw nin ye Radio France Internationale ka lase ye anw bɛ nin faamu furukufuruku ni mankan min bɛ Mali jamana ni Côte d'Ivoire jamana cɛ nin ye Faransikaw yɛrɛw ka nisɔndiya ko de olu kɔni bɛ magɛn ni wulikajɔw de kɛ waati o waati ka se ka jamana ninnu bila ɲɔgɔn na n'o kɛra bɛɛ fitinɛ mana wuli olu bɛ segin ka n'u congo jamana kunna anw malidenw dalen bɛ Assimi Goïta la ni Ala sɔnna ma an ka dɛmɛ an'an ka magɛnw de b'a ye ka kɛɲɛ ni nin sɔrɔdasi ninnu ka kiri forili ye ni kiri forila ni u yɛrɛw ka kasoladon ye min bɛ taa waati fɛrɛlen na nin bɛɛ de kɔfɛ duniya yɛrɛ kunnafoni fasirili ni kunnafoni carini bondaso dɔ fana ye ɲɛfɔli kɛ an ko de ma ko Media Africa News a ko n'i ye an ka jamana yɛrɛ josariya matarafaba min bɛ an ka jamana camancɛ kiri ɲɛmɔgɔya la n'an ko a ma ko procureur général Laji Sara ko Laji Sara y'a jira a ka dantigɛliw kɔnɔ ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ɲangira wa ninnu bɛ san 20 de kɛ kaso la u ka ŋaniya minnu bangena ko nin bɛ i n'a fɔ faliwale de réclusion criminelle attentat et complot contre le gouvernement ko wulikajɔ ni dabaliw ni fɛɛrɛ minnu tigɛra nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko nin tun ye wulikajɔ de ka se ka Mali yɛrɛ marabolo tigilamaw ka baara lagosi atteinte à la sécurité extérieure de l'État wa hali Mali mankutu ani Mali ka laɲini minnu bɛ yen ni o tɛnkunnen don Mali ka laɲiniw na kɛnɛma jamanaw yɔrɔ la ko ninnu tun b'a fɛ ka nin bɛɛ de tiɲɛ Media Africa News y'a jira k'a fɔ min ye musolaka 3 minnu tun bilala ka taa u fa jamana kan kabini septembre kalo tɛmɛnen ko ninnu fana ɲangira u si kaso nin kɛra kiri min bolodara alamusa n'a kuncɛra juma tɛmɛnen wa ni kunnafoni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Media Africa News ko farafinna tile biyanfan jamanaw tun y'a jira k'a fɔ janvier kalo tile fɔlɔ n'o kɔ sagona ko ni Mali jamana ɲɛmaaw ma Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw bila ka bɔ nin kaso la ko olu bɛ ɲangi wɛrɛ de ta ka bin Mali kan nka ko ale fana b'a faamu
bɛɲɔgɔnya kuma min kɛra Mali jamana ɲɛmaw ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw cɛ n'o kɛra bolonɔbila sɛbɛn n'an k'o ma ko memorandum k'o de ye farafina jamanaw ka kelenya-tɔnba k'o bali ka ɲangi kɛ min kɛra dabalibanko ye kiri min forila n'o kɛra Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ɲangili ye ko a kiri kɔnɔ kumaw kɔni ma bange kuma min fɔra kɛnɛ kan duniya jamanadenw tun kan ka bɔ a kalama nka ko Mali ministre min ka baara ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw ko ɲɛɲɛnabɔ ma ministre malien des affaires étrangères Abdoulaye Diop ko ale ye dantigɛli min kɛ kunnafonidilaw yɔrɔ la ko min bɛ ka kɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ bi ko a bɛ fɔ nin de ma ko incident malheureux wa ko Côte d'Ivoire jamana ministre min ka baara ɲɛsilen don ka kɛlɛkɛcɛw ka koɲɛw ma ale y'a jira k'a fɔ nin ko in ye ɲɔgɔn faamuyabaliya de a bɛ fɔ de ma ko malentendu wa min ye colonel Assimi Goïta min bɔra ka dantigɛli kɛ an ka jamana foroba kibaruya Caribondaso ORTM ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna ye n'an ye o kɔrɔfɔw lase aw ma kunungo do kibaru kɛnɛ kan Media Africa News y'a jira o kɛnɛ kan malidenw fo ka se Côte d'Ivoire jamanadenw ma ko bɛɛ de sigira ka colonel Assimi Goïta ka dantigɛliw lamɛn ko fo an bɛ don min na bi colonel Assimi Goïta kɔni ma ɲɛfɔli kɛ fɔlɔ ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire jamana sɔrɔdasi minnu ɲangira Mali kɔnɔ nka mana tigɛ da o da la duniya kunnafoni disow caman de sigilen bɛ ka nin kibaruya in makɔnɔ min mana bɔ a la ka se k'o da duniyama tulo kan an kɔni bɛ min fɔ don kibaru lamɛnbaw faransikaw kɔni ŋaniya man ɲi ka ɲɛsin Mali ma o de y'a to RFI min gwɛnna ka bɔ an ka jamana kan ni dɔw tun y'a jira k'a fɔ RFI gwɛnna cogo min na ko a ma gɛn sariya kɔnɔ anw dara la sisan de k'a fɔ an ka jamana marabaw ye maaw ye minnu bɛ hami ni jamanadenw tɔɲɔbaw gwɛnni ye ka bɔ anw senkɔrɔ ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw kunkanko kibaruya ye sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna desanburu kalo tile 31 ma duniya kunnafoni Caribondaso Web Media Afrique ko ale y'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ye maaba de bisimila walasa u ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ u ka sɔrɔdasiw ka lahala la Mali kɔnɔ nin kɛra kiiri yɛrɛ forilen ko olu ka sɔrɔdasiw minnu bɛ bolola anw fɛ kabini juillet kalo tile 10 san 2000 ni san 22 ko ninnu de nana ɲangi Mali jamana sariya tigilamaw fɛ juma n'o bɛnna desanburu kalo tile 30 ma ko nin jaabi in bɔlen a kɛra jigilatigɛba de ye Côte d'Ivoire jamanadenw yɛrɛw ma nka k'olu bɛ ɲininkali kɛ yala n'a y'a sɔrɔ Mali jamana marabolo ɲɛmaw bɛ baara min na n'u b'a kalama ko n'i ye a lajɛ a bɛ dɔgɔ a tɛ hali dɔgɔ furancɛ kelen bɔ olu ni Mali jamana ɲɛmaw sigira u ka sigi kɔfɛ a forila ni bɛnkan ye bɛnkan min n'o kɛra lafaralibaga jɔnjɔn min ni Mali yɛrɛ ka danayama don an k'o ma ko Faure Gnassingbé Togo jamanakuntigi ka labɛn n'a ka wulikajɔw kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen ye danganiya kɛ wa bɛɛ lajɛlen ye ŋaniya jira kɛ k'u ka sɔrɔdasiw ka bila ka bɔ nin kaso jugu in na u ko olu kɔni nana bali ka jaabi de ye bɔlɔlɔ siraw ni jabaranisow la k'u ka sɔrɔdasiw ɲangira san 20 kaso wa min ye musolakaw ye ko ninnu bɛna u ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen de kɛ kaso la Mali kɔnɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ fangaɲinikulu min bɛ o ɲɛmɔgɔba n'an ko a ma ko PDCI RDA son excellence Henri Konan Bédié ko Henri Konan Bédié fana ye dantigɛli kɛ kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn min n'an ko a ma Web Media Afrique a ko ale dabali bannen fana ye nin kibaruya in mɛn desanburu kalo tile 30 san 2000 ni san 22 tɛmɛnen k'u ka sɔrɔdasiw ɲangira Mali kɔnɔ k'u bɛ san 20 kɛ kaso la ko ninnu ye bɛnbɛnbɛn de lamaga ka Mali marabolo ɲɛmɔgɔw dagosi ka se ka Mali jamana yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ duniya kɔnɔ Henri Konan Bédié ko a y'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana bɛ lahala min na bi ko ka kɛɲɛ ni Mali ɲɛmaw yɛrɛw ka nin sariya ninnu tali ye ko ale ka dɛmɛ de bɛ Côte d'Ivoire jamana marabolo ɲɛmaw ye n'o yɛrɛw ka gouvernement ye k'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa u ni Mali jamana cɛla bɛnɲɔgɔnya baara minnu bɛ anw cɛ n'o ma daminɛ bi o bɛ san caman bɔ jigiya min bɛ Côte d'Ivoire jamana ni Mali jamana cɛ balimaya min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ Henri Konan Bédié y'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'o danganamaya jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o kɛra bɛɛ an ka jamana sɔrɔdasiw ko nin bɛna u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ a ko ale dalen don a la k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw fana sigilen tɛ nin ko la a mana tigɛ da o da la Henri Konan Bédié y'a jira k'a fɔ ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna k'a la ka se ka duniyama kibaruya
maliden bɛ maliden na bi ne ma dala k'a fɔ ninnu ɲinana fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko kɔ hali ni a y'a sɔrɔ a bɛ waati jan bɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko kɔni ta kɛra yɔrɔjan taali de a tun jirali min kɛra ko jamana ɲɛmaaw tun ye laɲini kɛ ka Umaru Mariko wele ka jɔ ka wele kiri la kuma minnu fɔra a fɛ n'aw hakili b'a la bɛɛ y'a yɛrɛ a bɛ jujɔn waati min na bɛɛ y'a yɛrɛ sayɛlɛma ɲɛnajɛ min tun bolodara ADEMA PASG maaw fɛ ko Umaru Mariko tun welela nin kɛnɛ de kan o de senfɛ ko kuma dɔw fɔra a fɛ kuma minnu bɛ yen ni o bɛ i n'a fɔ lagosi ka lase Mali sɔrɔdasilakaw ma nin de kɛlen ko sɔrɔdasiw de wulila ka taa Umaru Mariko nɔfɛ a kabini a dagayɔrɔ la Umaru Mariko de bolila ka Mali jamana yɛrɛ bila pewu a dɔnna kalo caman de kɔfɛ ko dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko bɛ Rusi jamana de kan sɔni sɔn maa minnu bɛ kibaruyaw lajɛ minnu bɛ kibaruyaw joona an balima minnu bɛ kibaruya ninnu dɔw joona dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko bɛ to ka dantigɛli kɛ a ye ɲɛfɔli min kɛ kabini Rusi jamana kan ko a y'a jira k'a fɔ ko ni ale tun ma dabali ni fɛɛrɛw tigɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ko min ye jamana ɲɛmɔgɔ furancɛ fanga waati la tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga o ɲɛmɔgɔba Colonel Asimi Goïta ko Asimi Goïta tun bɛ fɛ k'ale fa de k'ale bɔ dunuya dugukolo kan ko daluya bɛ daluya la ale Umaru Mariko y'o bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ nka ko waati de bɛ mɔnɛ bɔ ko n'ala ye waati nata ninnu jiranna walasa malidenw k'a dɔn k'a fɔ ale dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ma boli ko a bɛna ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka bɛɛ lajɛlen kibaruya nin ko in na an balimaw o de senfɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko yɛrɛ a tun ye tɔnjɛkulu dɔ koronbo kari an ka jamana kɔnɔ an k'o de ma ko MDP Mouvement Démocratique Populaire o Mouvement Démocratique Populaire waati min na Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ fanga la Umaru Mariko ye nin kuluba in de sigi fo dɔw tun y'a jira k'a fɔ a ye nin sigi ka fanga de ɲini o Mouvement Démocratique Populaire tɔnden dɔ bɛ hali furancɛ fanga yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔbaya la bi musow ni denmisɛnw tɔgɔla minisiri min bɛ yen ni ale yɛrɛ tun ye Mouvement Démocratique Populaire tɔnden ye ko nin ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ka den lamɔlen ye kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ hali Ben le Cerveau min bɛ an ka wasaden nɔnabilabaw tɔgɔla kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira anw fɛ Mali kɔnɔ kabini fangaparo min kɛra Mali jamanadenw ka wulikajɔ kɔfɛ sɔrɔdasiw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra Kati an k'o ma ko Conseil National pour le Salut du Peuple CNSP k'o tɔnba de ye Conseil National de la Transition ye Adama Ben Jara le Cerveau k'ale fana bɛ suganti don min na o y'a sɔrɔ ale fana tun ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ka tɔnden ye Mouvement Démocratique Populaire maaw y'a jira k'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko tun ye jamana jugu ye ko yala a tun na maaw lamɔ maa minnu ni olu bɛ wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ ka magɛn don Mali jamana ka ɲɛtaa ma an balimaw ka kɛɲɛ ni dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko kunkanko kibaruya ye Mouvement Démocratique Populaire maaw ye ɲɛfɔli kɛ u ni kunnafonidilaw yɛrɛw ka barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn bi dɔ kibaru kɛnɛ kan. An bɛ min fɔ ka fara o kan o de ye k'a fɔ ko lakanabaliya jamana camancɛ ani jamana fan tɔw la fɛnɛ a ɲɔ ɲalen don ka sanga o bɛɛ lajɛlen ma fanga bɛ minnu bolo olu kelen don ka ɲangatali wale ani kɛlɛ ta ka politiki mɔgɔ sigɛrɛ politiki mɔgɔ fɛn fɛn n'o miiriya n'u ta tɛ kelen ye siga foyi t'a la MDP ale min ni a b'a yɛrɛ jate i n'a fɔ wulikajɔ min kɛra mars 91 walasa ka na ni bɛɛ y'a ye walasa ka na ni jama ka lafiya ye walasa ka na ni baarakɛlaw ka lafiya ye n'a bɛ f'o ma bamanankan tubabukan na ko démocratie walasa ka na n'o ye o tun ye taba ye MDP o de kosɔn MDP tɛ se ka jɛ cogoya si la ni hakɛw burujali jamana kɔnɔna na jamana fanga bɛ mɔgɔ minnu bolo an n'u hakilina tɛ kelen ye k'a sababu kɛ jamanadenw ka hakɛ u t'o de bato démocratie hakɛ u t'o de bato u bɛ hakɛw de cɔngɔ n'u sen ye wa u tɛ sɔn fɛnɛ hakilina wɛrɛ ma an dun ma wuli ka jɔ kɛ fiyewu Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga o min tun ye fanga ye fanga min ni a tun labɔra a tun maliyɛnw labɔ an ma wuli ka jɔ kɛ fiyewu Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kama walasa k'a nɔrɔ bila ni jagoya fanga dɔ ye o de kama MDP ka laɲiniw o de ye faso jama ye laɲini minnu kɛ mars 91 o laɲini ye jumɛn ye démocratie yɛrɛ yɛrɛ ale ni démocratie min ni bɛ jamanadenw ka hakɛw démocratie min b'o bato o ka sigi an ka jamana kɔnɔna la an ka laɲini dɔ ye jumɛn ye
kiliniya jɛlenya o ka kɛ jamana mara sira bɛɛ lajɛlen fɛ sɔrɔ ale ni ko wɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen sira fɛ an ka laɲini ye min ye jamana cakɛda minnu jamana sɔrɔ min bɛ yen nɔ n'olu jɔnfɔlɔ la olu bɛ se ka sigi jamana ma cogo min na walasa yiriwa ale ni kurakuraliya o bɛ se ka na cogo min na jamana kalanso olu kɔnɔna la jamana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ale ni jamana sirabaw olu bɛɛ bɛ kurakuraya cogo min na MDP ka laɲini ye yurugurugu ale ni sumani jamana nafolo o ka dabila wa o kɛbagaw minnu y'a kɛ fɛnɛ olu ka wari min yurugurugu ye nafolo min yurugurugu ye sɔrɔ min yurugurugu min tun ta ye k'a minɛ o la ka sigi jamana ma MDP ka laɲini ye bi ye min ye jamana ka sanubɔyɔrɔ olu sanubɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ olu ka sigi minnu jɔnfɔlɔyara u ka sigi jamana ma a ka jamana de nafa MDP ko engrais kan ka di sɛnɛkɛlaw ma ko sumansi kan ka d'u ma k'u kan ka se ka hakɛ sɔrɔ ji sanuman sɔrɔ MDP ko o baara in o kan ka kɛ office kɔnɔ la o kan ka kɛ jamana fan wɛrɛ fɛ jamana fanga de fɛ o bɔlen kɔfɛ MDP ko dɛmɛ minnu bɛ kɛ jamana bɛ dɛmɛ minnu kɛ ka se kɛnyɛrɛ ye n'o ye kalanw ni sɛnɛ sira fan fɛ ko dɛmɛ ninnu k'o jɔ an ka foroba ko an ka barika dɔ de la o bɔlen kɔfɛ ka kuncɛ kuma kuncɛla MDP ko a ka laɲini ni an ka jamana kan dɔ ka ta k'o kɛ baarakɛla ye an ka jamana kan dɔ ka ta k'o kɛ baarakɛla ye MDP ko ale tɛ mars 91 wulikajɔw kɛra kun min kama miiriya min kama k'ale t'o miiriya in ale t'o janfa fiyewu ko wa ko miiriya ko de bɛna laban ka faso jama ka hɛrɛ kɛ waati dɔ la makun a bɛ min ɲa kuma t'o ɲa waati dɔ la ni kuma ma kɛ makun o bɛ kɛ tiɲɛni ye waati dɔ la fo waleya de ka kɛ o tuma ni mɔgɔ min ye faamuyali sɔrɔ ko ala y'a kɛ k'i ye tɔn caman fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ tɔn 34 MDP kɔnɔ f'i ka se ka nin waati min ka se k'u bɔ ɲɔgɔn na parce que an fɔdama b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko min bɛ jamana kɔnɔ bi n'a ma ban fɔlɔ mais n'a bɛ k'a dan yira o de ye jumɛn ye o ye hakilina su ye a fɔ mun ma tubabukan na ko confusion hakilina su o de nana don jamana kɔnɔ la ka baara kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'olu bɛ kunnafoni sɔrɔ réseaux sociaux sanfɛ radio sanfɛ layidu caman tara kayi tɛrɛw bɛ ka makɔnɔ hali bi a fɔra ko balo min b'o b'aw si jamana kan an b'o kun makɔnɔ a fɔra ɲɛna k'a fɔ ko buguni jama an b'a la k'o bɔli makɔnɔ baji min kabaji min kan ka bɔ Côte d'Ivoire ka na an b'a la ka nin bɛɛ makɔnɔ bon ne dɔrɔn tɛ k'a makɔnɔ MDP dɔrɔn tɛ k'a makɔnɔ maliyɛn caman de bɛ yen nɔ bi minnu k'a makɔnɔ donc makɔnɔni sira yɔrɔ dɔ ma bi mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka o tuma ni mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka i b'a f'u ɲɛna ko min bɛ sen na parce que ni mɔgɔw bɛ ka jigin kɔlɔn kɔnɔ n'a bɛ ka jigin dingɛ kɔnɔ f'a ka se dingɛ danni la fɔlɔ walasa a k'a dɔn a ka se ka a fɛɛrɛ tigɛ ka faga bɛ bɔ bi bi in na kuma caman bɛ yen nɔ mɔgɔ caman b'a faamuya mais ni seginna kalo 3 kalo 4 o kuma in faamuyali tɛna gɛlɛn an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko bilikan boli de don u ye a ba la France a ba la CEDEAO vive l'armée u y'o kɛ kuma de u y'o kɛ prétexte de walasa ka jamanaden fanba olu lasunɔgɔ ka sɔrɔ ka jigiya kɛ k'a tɔ dafa ka layidu kɛ k'a tɔ dafa donc baara min kɛra jigiya mana layidu mana n tɔɲɔgɔnw an ka ɲɛma docteur Umaru Mayiga a bɛ to k'a fɔ kuma caman k'a la sabula ko ni mɔgɔw ma wuli tiɲɛ nɔfɛ ko tiɲɛ b'u lawuli bi bi in na gɛlɛya bɛ ka na bi bi in na kalan tɛ ka se ka sira bi bi in na baloko kɛlen don maɲumantɔ ko ye bi bi in na dɔ farala mɔgɔw kan minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye bi bi in na dɔ farala ekɔli kan minnu datugura bi bi in na gɛlɛya a tɛ fɔ bilen a bɛ ye ɲɛ de kan bi donc o de bɛ ka mɔgɔw lakunu sisan o de kama an y'a fɔ k'a fɔ an bɛ laturu fitinin kɛ ko tɔw bɛ kɔfɛ ka na ni ala sɔnna ma bon le 14 janvier an k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ka mɔgɔw k'a faamuya an y'a fɔ ko falsificateurs c'est à dire que bayɛlɛmalikɛlaw de bɛ fanga la Mali kɔnɔ bayɛlɛmalikɛla olu de bɛ fanga la Mali kɔnɔ mars 91 histoire u nana o ba mayɛlɛmali daminɛ mais o tɛ waati jan ye o kɛbagaw caman bɛ dugukolo sanfɛ bi mɔgɔw b'o kɛ ten a ma kɛ tan fatɔw ni giribuw olu dɔrɔn ma sa nka olu yɛrɛ fagali ye kojugu de an commencera ka mɔgɔw tɔgɔ fɔ ka mɔgɔw tɔgɔ fɔ ka mɔgɔw tɔgɔ fɔ o kuma jɔra fɔlɔ parce que revanchard ninnu tajuru sarala ninnu minnu mɔnɛna k'a sababu kɛ maliyɛnw wulila ka Musa Tarawele ka binkɛnɛ jeni fanga k'a kɛlɛ minnu mɔnɛnen don o la minnu tun hakili la k'olu bɛna Musa tiɲɛ ta politiki sira fan fɛ k'olu fana tun bɛna kɛ fangabaaw ye jamana kɔnɔna la ko su kor'olu la k'olu obligera ka parti labɛn ka taa élection la ka ko caya ko su kor'olu la ko mɔnɛ donn'olu la olu fana ma se ka yafa minnu ye wulikajɔ ɲɛkun minɛ ma se ka yafa ma donc nin baara de bɛ yen nɔ maintenant u bɛna kun cɛ ni mun ye mɔgɔw ye bɔli min kɛ jamana fanga de ko mɔgɔw ka bɔ ko k'a yira CEDEAO la ko k'a fɔ k'an ka jamana y'an ta ye u y'a fɔ k'u tɛ sɔn fɛn o fɛn ma u taara sɔrɔ a bɛɛ man ɲi fɛ u ko k'an ka jamana y'an ta ye jamanadenw ko san 5 foyi tɛ bɔ a la u taara ka taa tɛrɛmɛ donc
bon mun nana ka na ka n'o kɛ ka na o jama ka bɔli yɛrɛwoloya nɔfɛ o jamana ka bɔli yɛrɛma hɔrɔnya nɔfɛ n'u nana ka na o ta k'o ɲagari ta k'a fɔ k'u b'o kɛ journée de souveraineté i b'a dɔn k'a fɔ o ye constitution sɔsɔli dɛ mais an b'a dɔn u ka bonya t'u kan mɔgɔ 200 ni kɔmi sarama fɛ u ka bonya t'u kan an b'a dɔn u ka bonya t'u kan an b'a dɔn sira la mot dɔn an b'a dɔn ka kɔn 1991 ye mɔgɔ ye wuli ka jɔ min kɛ jamana fan bɛɛ fɛ Mamadou Konaté n'a tɔɲɔgɔnw olu tanyani ka Modibo Keyita n'a tɔɲɔgɔnw olu ye wuli ka jɔ min kɛ jamana fan bɛɛ fɛ cɛsiri min kɛ ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya d'a ma n'o cɛsiri n'o lakodɔnnen don an ka jamana constitution kan o bɛ fɛ ka dankari o la parce que ni i ko 14 janvier ko fɛnɛ journée de souveraineté o kuma 22 septembre ye jumɛn ye an tɛ confusion dabila Sidibe y'a fɔ baara ka ca dɛ an ka jamana bɛ ka tila na kungo banna minɔgɔ banna denmisɛnw tɛ ka kalan sɔrɔ an tɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ an ka jamana bɔ bolo la o ma fisa ni costume ye nafa jumɛn bɛ nin na donc an ka ye cogo la 14 janvier tɛ foyi ye ni histoire ba ma yɛlɛmali tɛ. An balimaw Mali jamana minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen n'an ko a ma ko Mamadu Ismail Konate. O Mamadu Ismail Konate in Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga tako filanan baaraw la waati min na ale tun ye jamana marabolo tɔnden dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri ni josariya minisiri tun don. Faransiikaw yɛrɛw tɔgɔ la kunnafoni caribondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'an ko a ma ko TV5 Monde. Mamadu Ismail Konate kɔni y'a jira ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire sɔrdasiw ka ɲangili ye an ka jamana camancɛ kiiri tigilamaw fɛ. A ko wulikajɔ min kɛra an ka jamana josariyatigiw fɛ alamusa tɛmɛnen n'a kiiri nana fori décembre kalo tile 30 ko ni a y'a sɔrɔ ale tun ɲiningara a ko ale tun bɛ kuma de bila kiiri ni ɲangili ɲɛ. Nanzarakan na an k'o de ma ko la justice devrait sans doute laisser place à la diplomatie. Ko kiiri tun kan ka sigiyɔrɔ de di jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ma. A kɔni y'a jira k'a fɔ jaabi min bɔra jaabi in kɔni giriyara kosɛbɛ ka ɲɛsin sɔrdasi 46 minnu bɔra Côte d'Ivoire jamana kan n'u minɛlen bɛ Mali kɔnɔ kabini juillet kalo tɛmɛnen. A ko ɲangi min kɛra san 20 fali wale ɲangi min dara ninnu kan. A ko ale Mamadu Ismail Konate kɔni tun sigilen don ni nin ye malidenw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw fo ka daw tulo kan k'a fɔ Mamadu Ismail Konate min bɛ ka laseli kɛ nin cogo la ale yɛrɛ ye sɔrɔnalidonba de ye. Hali n'a kɛra josariya minisiri ye anw fɛ Mali kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga baara la waati min na. A ko n'i ye nin ko in daminɛ lajɛ maa minnu hakili ka di ko bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ nin ko in sen fo ka s'a dan na. An balimaw nin bɛɛ de kɔfɛ Faransiikaw ka kunnafoni cɛribondaso min ye nin dantigɛli kɛ hali ni a y'a sɔrɔ a bɛ nanzarakan na n dalen don a la k'a fɔ aw bɛna faamuyali kɛ nin ko in na sisan an k'an tulo majɔ an k'a lamɛn an b'a bayɛlɛma aw ye todunkan na. Nin kɛra TV5 Monde ale ka wele de senfɛ Faransi jamana kan an ka Mamadu Ismail Konate lamɛn ani nansara jamana kunnafonidilaw u ye mun de fɔ. Konaté, avocat, ancien ministre de la Justice. Bonsoir. Est-ce que ce verdict de la cour d'assises de Bamako vous surprend? Yala Mamadu Ismail Konate nin kiiri in jaabi min bɔra n'a kɛra an ka jamana camancɛ kiiri fɛ jaabi in bɔli i y'a mɛn a y'i dabali ban wa? Oui, non. Quand on regarde l'allure qu'a pris cette affaire dès le début, les soldats ivoiriens ont été considérés comme des mercenaires sur le sol malien. Ayi nin ma dabali ban kabini nin ko in bɛ jujɔn waati min na maa minnu hakili b'a la ko Côte d'Ivoire jamana sɔrdasiw tun minɛra de wa ninnu tun jatera de i n'a fɔ ni dungɔ kɛlɛkɛlaw walima ka nafolo minɛ ka taa kɛlɛ kɛ n'an ko ma ko mercenaires ko kabini nin ko in daminɛ k'ale tun b'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛ gɛlɛya. Ont été poursuivis sur la base d'infractions qui sont assez graves, à savoir des atteintes à la sûreté extérieure de l'État, le port d'armes et la menace du gouvernement Henri Le. Ko ɲangi min bina ninnu kan o ɲangi in fana kɛra ɲangi giriman ye i n'a fɔ u ye donimafɛn girin minnu doni ka na anw fa jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ yan ani Mali jamana yɛrɛ sûreté extérieure de l'État fo ka se an ka jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmaw balili ma u ka baara kɔnɔna na ka se ka jamanadenw papa ko ɲangi fɔlɔ minnu bina ninnu kan ko ɲangi ninnu kɛra ɲangi girimanw ye. Mis en place, oui, on pouvait s'imaginer que les Maliens étaient dans une dynamique d'aller plus fort, d'aller plus haut. Mais en même temps, quand on a vu un peu au plan diplomatique les allées et venues des uns et des autres, on aurait pu s'imaginer éventuellement
une solution en deçà de cela parce que les peines qui ont été prononcées sont des peines assez lourdes. Il y a 20 ans de réclusion criminelle pour les 46 soldats. Il y a quand même la peine de mort qui a été prononcée à l'encontre de... Ako nimbe kofe namanye kafo la frali kala ubora dunia jamana fanchama fe kanani keneka nununye kuma nyonya minkani nyonche ko atum bisigilembe ale fe kafo ni ko imbena ke ko nogomaye nyogo famia ukofe nga ko dabalban ko keramiye ko samuga min dira ko tinyaka di alaye o samuga in chara kosebe ko nin kera ko ye komi na ya to halsa mabe somin bla kafo nin ko inte ko bane folo. Ces trois soldats qui, elles, sont repartis en Côte d'Ivoire parce que simplement ils ont bénéficié d'une liberté provisoire. Est-ce que des choses ont filtré de ces 2 jours d'audience à Bamako? Pas véritablement parce que d'abord, l'audience était à huis clos, c'est une affaire militaire et kunafundila ya nyininga kafo ninkoimbe jujon wati mina noyo kakiriye Bamako minye malifa bae ere familia jmonke ye noya sira ni nawa akoko ai ko noya sira te ni nade kiri ngoni kera tugo mina ako ale koni nyaye kiri kera kiri sutralendi abe fomi mako wiklo mashi de tunte na bora majala kile uni Ronaldo Mbau ani josaria tigla maula ko nundron de tumbe keneka. Deuxièmement, il faut savoir quand même que cette affaire-là a été prise sur cette base-là et que absolument rien n'a filtré à ce niveau-là. Simplement, on pouvait s'imaginer que les infractions qui étaient poursuivies dans le cadre de la mise en accusation étaient des infractions graves et il ne faut pas s'étonner que l'on ait atteint des peines comme celle-ci. Véritablement, je pense que les choses vont peut-être se dénouer. Ce qui est dommage simplement, c'est qu'on ait utilisé tout ça de force, notamment judiciaire, pour arriver à un résultat où visiblement on sait qu'il faut que les choses se décantent. Amalma koni nununka nyangiu laje kabine kiri jabi mabo nyangi munun bina nununka ko ye fengirman badi ko betun sigilen do nae kafo nunun koni bena nyangi nga hali ne ayasro jabi min bora la jabi de giriara nga ko ale dalen do ala kafo nin koyi am tigra dawo dala ko afia bina bo wa hali ni jamana nu nyama utunye nyogonye nga ko bela jelenka kebi wala sa nin koyi koni kase ka ke ku banenye jamana fly ni nyogonje. Dans son allocution, le président Assimi Goïta n'a pas évoqué le sort de ces 46 militaires. Mamadou Ismaël Konaté nebe nyiningali munkila Assimi Goïta ye boli minke jamana furuba kibaro ya chermbunda so ORTM ka kakanyani sanelema hukumu konona ye kwa dama se ni sordasi ka kumama hakilina kera monyola anga Mamadou Ismaël Konaté lame jamana jo sharia tiglama ka ministre korodo ayre Ronaldo Mbaye aka jabi ufle. C'est dommage, il aurait pu l'évoquer comme le président Alassane Dramane Ouattara l'a évoqué en indiquant qu'ils vont rentrer très vite sur le sol, ivoirien. Ako akira dabal bankoe ko Assimi Goïta tunka ga kuma nin koinka hali niye Côte d'Ivoire jamana kuntigi ka adresse à la nation aye nyafoli min ke jamana dewnye akayni san helema hukumu kononai ko Alassane Dramane Ouattara ye ni kuma info wa dasera ni koima ko ale koni dalendo mina ko Assimi Goïta tuma kan san daile ni kuma ufo ko date se ni koima. Je pense que cette démarche qui était celle du Mali a prôné d'abord la justice. Aujourd'hui, il y a la justice. Ako nin koin kele mbato malidon bado bikafo kiribe Mali kono wako sigata lela de Mali jamana kono no kiribe. Et la justice devrait sans doute laisser place aujourd'hui à la diplomatie. Ambe domina iko bi ko Mali kiritigalaw de tunka ku nyimbo nina kasira di jamana flau ka ciden kerenkereno maulu ka nyafolike u ka be nyogonya kuma ke uni nyogonche ko sharia tiglama ko ni tunka ka ta kerefe ni koina. Le président Assimi Goïta aurait pu utiliser sa mansuétude dans le cadre des vœux pour permettre à ces 46 soldats ivoiriens de retourner en Côte d'Ivoire. Ako colonel Assimi Goïta minye franche fanga donateme fanga ni watila teme fanga nyamoy ko ale tunka ka nyafolike aka dantigali kerenkerenela ka nyeshi jamana do ma ukeneka ka nyini ni sordasi mabina ni woro nu fe ukata ufa jamana ka ko Assimi ka kuma de tunka ka ke sababu ye nonon kala bla ukata uka jamana ka minye josaria tigla mawye kulu joro tunte ni koina alebulo pour que la paix règne dans cette sous-région. Ko wala sa anka frafina klebi enfant jamana ben ani nyogo famu kase kana anga boni ko nu konna la kadaka ko min banye uka boni ni bela jeli. Une rencontre ivoiro-malienne il y a quelques jours dans un esprit plutôt fraternel. Il y a une signature d'un mémorandum. Les uns ont
parlait d'un incident malheureux, les autres d'un malentendu. On est très loin de tout ça aujourd'hui. TV5 kunnafondila ka ɲiningali a ko Mamadu Ismail Konate jamana fila in ka lasigidenw tun sigira ka kuma a bɛɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi fo bɛnɲɔgɔnya kumaw t'u nana. Mali jamana minisiri min ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale y'a jira k'a fɔ min kɛra jamana fila n'u ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ de ma ko incident malheureux ko kɛra ko min ni tɔɔrɔ ko don wa min ye Côte d'Ivoire jamana sɔrɔdasiw ka koɲɛ ɲɛnabɔli minisiri ye ale y'a jira k'a fɔ ko min kɛra ko ɲɔgɔn faamuyabaliya don a bɛ komi ninnu ni bɛn tun man jan ɲɔgɔn na u ka sigi kɔfɛ yala Mamadu Ismail Konate i y'o mɛn wa? Bien sûr qu'on est très loin de tout cela. Vous savez, la justice a sa réalité, la justice a ses mots, la justice a sa démarche. N bɛ nin dɔn kosɛbɛ n bɛ nin dɔn fo k'a dama tɛmɛ i b'a dɔn k'a fɔ hali ni jamana ɲɛmaaw sigira ka bɛn ko la kiri fana ye kiri de ye koyi kiritigɛlaw ka yɛrɛma hɔrɔnya de b'u bolo kiritigɛlaw ni maa tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko mana s'u ma cogo min na olu b'u ka hakilina don o cogo de la n'u kan ka ɲangi kɛ u b'u ka ɲangi kɛ an kana nin ko ninnu fila de ɲɔgɔn na koyi tiɲɛ ka di Ala ye. La justice ne répond pas toujours de questions diplomatiques et c'est pour cela que l'alliance entre les deux était assez troublante justement. C'est vrai qu'aujourd'hui les Ivoiriens peuvent se sentir un tout petit peu floués si je dois le dire, mais toujours est-il dit qu'il y a toujours de la place justement pour que la diplomatie reprenne, pour qu'aujourd'hui le président Assimi Goïta puisse gracier ses 46 soldats. Ko nin ko in kɛlen a dogolen tɛ maa si la Côte d'Ivoire jamanadenw kɔni bɛ yɔrɔ min na bi u ni tɔɔrɔlen don wa u dusu tiɲɛnen don nka ko in ma tiɲɛ k'a b'a ɲini Côte d'Ivoire jamana taamabaw fɛ minnu bɛ an ka jamana ɲɛmaaw nɔbɔ la k'u ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan wa ko ale dalen don a la k'a fɔ Assimi Goïta fana min ye Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye ko ale bɛ se k'a ka mangotoli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ninnu sɛgɛrɛ walasa nin ɲangi waleba min bina ninnu ka o ɲangi in ka se ka wuli. C'est la voie qui est la mieux indiquée. Peut-on dire qu'aujourd'hui que c'est ko nin de ye sira ye sira min ni siga t'a la k'a fɔ nin ko in bɛ se ka bɔjɔ. un échec en quelque sorte de la diplomatie ouest-africaine? TV5 kunnafondila ye Mamadu Ismail Konate ɲininka ko yala ko nin tɛna kɛ sabu ye e yɛrɛ bolo an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛnɲɔgɔnya kuma minnu kɛra nin jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya kuma minnu kɛra n'an ko a ma ko démarche diplomatique ko kɔri o de ma tiɲɛ walima nin tɛ échec de ye wa an ka jaabi lamɛn. Beaucoup se sont démenés, le Togo notamment c'est vraiment impliqué, la CEDEAO. Est-ce qu'on peut parler d'échec de diplomatie ouest-africaine? Pas forcément, cette affaire a duré depuis très longtemps. Cette affaire, d'abord, s'est déroulée dans un contexte qui était assez troublant, qui impliquait non seulement le gouvernement du Mali, le gouvernement de la Côte d'Ivoire, mais également le système des Nations Unies. An balimaw ko maaw k'a dɔn k'a fɔ nin ko in daminɛra a mɛnna nin ko in bɛ daminɛ waati min na a tun kɛra ɲagarilabɔ de ye Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ wa maa wɛrɛw fana da donna nin ko in na f'an hakili ka t'o la i n'a fɔ Nations Unies duniya jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya kuluba k'o fana da donna nin ko in na maaw kana nin ko in nɔgɔya dɛ nin ko in daminɛra waati min na a kumaw cayara kosɛbɛ. C'est vrai que le Mali était quelque part dans un état d'esprit pensant peut-être qu'il s'agissait de mercenaires, mais lorsqu'on a mis la justice et en 48 heures, quand on voit le verdict qui a été prononcé, on aurait pu éventuellement ménager les choses dans un contexte où l'aspect judiciaire aurait pris en compte également la diplomatie pour qu'au moins les perspectives soient un peu plus claires qu'elles ne sont sombres aujourd'hui. Ako n'aw hakili b'a la nin maa ninnu tun bisigilen don k'a fɔ mercenaires don nka Mali jɔsariya tigilamaw da donnen min kɛra ko la o kɛra sabu ye maaw y'a dɔn k'a fɔ ninnu ye maa sugu minnu ye o fana y'a to hali ni a y'a sɔrɔ kiri nɔbɔbaw tun man k'u da don nin ko in na nka k'u da donnen min kɛra la a kɛra sabu ye jamana fila in ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw fana ye faamuyaliba de kɛ nin ko la. Mais il ne faut pas désespérer, je pense encore que le pouvoir de grâce est entre les mains du chef de l'État du Mali. Ko maa si kan'i jigi latigɛ Côte d'Ivoire jamanadenw na ko an b'a dɔn ko an bɛ don min na i ko bi ko Mali jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ko fanga b'a bolo fanga min bɛ se ka nin maa ninnu bila u ka t'u ka jamana kan n'an ko a ma ko grâce présidentielle wa ko ale Mamadu Ismail Konate jigi b'o de kan. Il doit pouvoir l'exercer, il faut qu'il exerce justement. A bɛ se k'o kɛ koyi wa Assimi Goïta bɛ se k'o kɛ wa a kan k'o fana kɛ koyi walasa an ka bɔ nin ko in kɔnɔ jamanaw ka se ka bɛn. Vous l'évoquiez tout à l'heure, il y a les 3 soldats ivoiriens libérés en septembre qui ont été condamnés à la peine de mort. Comment expliquer cette lourde condamnation? C'est très lourd, c'est incompréhensible. Ne ko Mamadu Ismail Konate muso saba minnu fana tun bilala ka t'u ka jamana kan i ye ninnu fana ka ɲangi mɛn wa ɲangi giriyara dɛ hakilina bilaw la wa a ko kunnafonidila ma ko nin y'ale yɛrɛ dabali ban c'est incompréhensible ni tɛ se ka faamu cogo si la a tɛ faamu an ka lamɛn. D'abord des femmes, elles ont été libérées d'ailleurs
femmes. A ko ni maa minnu ɲangilen filɛ nin ye ko musow de don wa ko n'i y'a ye ninnu yɛrɛ bilala Mali jamana fɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka d'a kan ninnu ye musow de ye. Rien de péjoratif. Et deuxièmement, elles ont été libérées, elles sont retournées librement en Côte d'Ivoire. Je pense que prendre prétexte aujourd'hui qu'elles ne se sont pas présentées dans une audience qui s'est ouverte dans les conditions que l'on sait à Bamako pour leur infliger aujourd'hui une peine telle que la peine de mort, ça pose des vrais problèmes. Et n'oubliez pas 2 secondes qu'il s'agit quand même de militaires et que c'est quand même des peines infamantes pour les militaires qui sont... A ko n'i y'a ye nin sɔridasi muso ninnu ma segin ka na Mali la ko bɛɛ b'a dɔn Mali jamana faaba bɛ cogo min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la keren yɛrɛ a labɛnna waati min na n'a labɛnna tuma min na ko a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ ninnu ka se ka na ko bɛɛ b'a dɔn fana sɔridasiw ka taama o ma nɔgɔn i n'a fɔ jamanadenw. Des gens porteurs d'armes et défenseurs de choses assez plus nobles que celle-ci. A ko ninnu ye marifatigiw de ye ninnu tɛ foyi dɔn duniya dugukolo kɔ kan lakana kɔ ani jamanadenw ni latangani kɔ ka olu ka sɔridasi baara yɛlɛma k'o kɛ kiri ye k'o ye ko gɛlɛnba de ye sɔridasi bolo k'a bɛ se ka hali sɔridasiw yɛrɛw hakilina n'u ka miiriyaw tuɲa don nataw la ni nin ko in banna. On peut dire aujourd'hui que plus rien ne sera comme avant entre la Côte d'Ivoire et le Mali. Je pense qu'il faut peut-être jouer à mettre la balle à terre. Il faut... A ko kunnafondila ka ɲiningali min kɛra ko n'a y'a sɔrɔ kuma laban b'a fɛ Côte d'Ivoire ni Mali jamana cɛla kan ka kɛ cogo min na bi hakilina b'a fɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ni Mali ka nin koɲɛ in ma a ko waati de sera an ka jisuma dɔɔni kan koli ji la an ka nin ko in kɛ dugumafɛn ye an kana nin ko in kɛ sanfɛfɛn ye bilen ka d'a kan dɔ kɛra. Peut-être faire en sorte aujourd'hui que ces 2 États, ces 2 nations, ces 2 pays puissent se retrouver pour aujourd'hui aller vers l'essentiel et l'essentiel. Ko ni jamana fila ninnu de kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma bi ka sɔrɔ ka ɲɛtaga taamaw sabati o taama ninnu minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw ka laɲini sabati sinon ko jamana in fila si ka hɛrɛ tɛ nin ko in na. Ce n'est pas la guerre. L'essentiel c'est le dialogue. A ko jamana sigikan tɛ se ka kɛ kɛlɛ ye wa ko min ka bon ni ko bɛɛ lajɛlen o ye sigi ka kuma de. An balimaw nin tun ye Mamadu Ismail Konate an ka jamana josariya minisiri bondaso ɲɛmɔgɔba tun don Ibrahim Boubacar Keita tile la. Ministre de la Justice garde des Sceaux alo tɛ waati ni janbɔ ni y'ale ka ɲɛfɔli ye. An balimaw duniya kunnafoni caribondaso min bɛ farafina gun kan n'a bɛ denmisɛnw kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina denmisɛnw an k'o de ma ko Jeune Afrique ale ko Burkina jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Burkina ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma k'a y'a ɲini Faransi jamana fɛ k'a bɛ ka ciden min ci olu ma ko n'a y'a sɔrɔ Faransi ka bonya bɛ olu yɔrɔ la k'a ka maa wɛrɛ ci olu ma ko ka yɛlɛma don hali barow sigicogo la k'a ye nin kɛ sɛbɛnfura de ye k'o ci Quai d'Orsay Faransi jamana marabaw yɛrɛw jabala ma. Burkina furancɛ fanga ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ olu tɛ fɛ ka u da don maa da la maa min n'an ko a ma ko Luc Halad ko Faransi kaw ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ Olivia Uramba Burkina jamana minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don Burkina ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma k'a ye sɛbɛnfura ci olu ma wa k'olu ye sɛbɛnfura in sɔrɔ kabini décembre kalo bɛ fori waati min na k'a y'a jira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya wale mun bɛ ka kɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ko ka yɛlɛma don a la a ko Faransi lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Burkina jamana kan ko Burkina jamana furancɛ fanga ɲɛmaw ye laɲini min kɛ Faransikaw fɛ ko k'ale dabɔ ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko yɛrɛ b'ale de kunkan wa k'u ye a kɛ maa ye Burkina n'an ko a ma ko déclaré persona non grata o tɛ maa wɛrɛ ye o de ye Luc Halad ko ale tɛ jate bilen Burkina jamana maabaw fɛ wa ko b'a ɲini Faransi jamana fɛ u ka nin ta ka b'u ka jamana kan olu kɔni ka ko ɲɛnama tɛna sira la bilen wa min ye jamana ko kuma ye u da tɛna don ale da la bilen. Luc Halad n'ale bɛ Burkina jamana kan Faransi ka lasigiden don kabini san 2019 o waati k'u b'a ɲini a fɛ ko a kana se Burkina jamana kan bilen wa k'u y'a ɲini Faransi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka nin bɔ yen ka gɛn yɛrɛ ka bɔ Burkina jamana kan ka na ni maa wɛrɛ ye. Nin ye Burkina jamana marabolo ɲɛmɔgɔba so ka lase ye an ka bi do kibaru kɛnɛ kan. Luc Halad ale kɔni kɛra cɛman goni ye bi Burkina jamana kan. Faransikaw ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen don n'o ye ambassade de France au Burkina Faso ko k'ale gɛn ka bɔ yen. An balimaw
kabini desanburu kalo tile 30 tɛmɛnen an ka jamana kunnafoni fasirili bamako.com a ko an ka jamana minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen wa min ye Mali sɔrɔnalidonbaw yɛrɛw ka beretigi tun don kiri dɔnbaba don Mali kɔnɔ wa kɛra hali minisiri ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga min paruna sɔrdasiw fɛ utukalo tile 18 ko ale de tun ye josariya minisiri ye o tɛ maa wɛrɛ ye an k'o de ma ko Maître Kasum Tapo ko Kasum Tapo ye bɔli dɔ kɛ u yɛrɛw ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ a ko a dogolen tɛ malidenw na furukufuruku ni ɲɔgɔn faamuyaba min bɛ kiritigilamaw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kiritigɛlaw ni josariya tigilamaw ko nin bɛɛ de senfɛ kiritigɛlaw ni hakɛ min ka ka jamana kɔnɔ n'an ko a ma ko statut de la magistrature ko ye fanga min di kiritigɛlaw ma Mali kɔnɔ kiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲa la ko furancɛ fanga ɲɛmaw ye baara min kɛ k'a bɛ fɔ de ma ko seira ninnu kɔni ye ni dungɔ wale de kɛ ka kiritigɛla dɔw nisɔndiya ka kiritigɛla dɔw dusu kasi ni Maître Kasum Tapo ka fɔ ye a ko ce qui a été fait par les autorités de la transition s'appelle l'excès de pouvoir nanzarakan na n'a fɔra ko l'excès de pouvoir o b'a jira k'a fɔ e k'i ka fanga n'i ka se boli dɔ kan maa min bɛ ni se t'a ye dabali t'a ye fɛrɛ t'a ye k'i bɔ i dabolo kan e k'i ka se yira o tigilama la ko ni Ala ye fanga min d'a fana ma a bɛna o lawaleya i kan a ko hali kunnafoni sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvel Horizon o y'a jira k'a fɔ n'aw ye kiritigɛlaw ka furukufuruku kumaw lamɛn aw bɛna bɔyɔrɔ sɔrɔ nin ko la kiritigɛla dɔw tun y'a jira k'a fɔ u tɛna jɛn n'a ye min ye Cour suprême an ka jamana sanfɛ kiirisoba josariya tigilamaw ka dɔ fara u yɛrɛw ka waati kan faso foroba baara la bɛnkan ye min ye ko ye san 65 de hali ni a y'a sɔrɔ kunnafoni di sɛbɛnw y'a jira k'a fɔ Cour suprême kiritigɛlaw bɛɛ tɛ ko kiritigɛla dɔw bɛ Cour suprême kɔnɔ ninnu de ye jamana marabolo ɲɛmaw ladɔnniya o kɛra sabu ye jamana marabolo tɔnkulu fana ye nin kibaruya in bila ka taa an ka jamana wasaden nɔnabilabaw tɔgɔla bon kɔnɔ an k'o ma ko CNT ninnu nana bolokɔrɔta kɛ o bolokɔrɔta de kɛra sabu ye k'an ka jamana kiritigɛlaw ni josariya matarafabaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na an ka jamana sanfɛ kiribonba o kiritigɛla dɔw tun ye laɲini min kɛ k'o laɲini sabatira nka fo maaw k'a dɔn k'a fɔ kiritigɛla dɔw fana tun ye muruti kɛ u ka sɔrɔnalidontonw syndicat autonome de la magistrature ani syndicat libre de la magistrature nin dogolen tɛ malidenw si la Mali kɔnɔ bi ko baarabila min kɛra anw fɛ ko n'a y'a sɔrɔ malidenw hakili b'o la kunnafonidila y'a jira k'a fɔ ale ma da la k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmaw kan ka tulon ni nin ko in ye ko sariya gafe min bɛ yen n'an ko a ma ko l'arrêt numéro 2022-03 de la Cour constitutionnelle o min taara desanburu kalo tile 27 tɛmɛnen san 2022 ko Cour constitutionnelle kɔni ye jaabi bɔ o jaabi loi numéro 22057 min taara Conseil national de la transition fɛ en République du Mali kabini desanburu kalo tile 15 san 2022 o min y'a jira sariya gafe min tun dara u ɲɛkɔrɔ sariya gafe kɔrɔ min tun taara d'u ma n'o ye loi numéro 26046 min taara septembre kalo tile 23 san 2016 portant loi organique fixant l'organisation des règles de fonctionnement de la Cour suprême ko an ka jamana sanfɛ kiirisoba yɛrɛ bɛ maracogo min na a n'a bɛ boli sira min fɛ o boli sira n'a maracogo ko nin sariya gafe in de b'o kofɔ o sariya gafe min n'o bɛ baara la bi kabini septembre kalo tile 23 ko de kɛra sabu ye an ka jamana wasaden nɔnabilabaw tun ye lajɛ min kɛ desanburu kalo tile 15 n'u ye bolonɔbila kɛ n'u tun ye ŋaniyajira kɛ ka se di josariya tigilama kɔrɔw ma Cour constitutionnelle an ka jamana sariya sunba kɔlɔsili kiri bon ko Conseil national de la transition maaw ye ŋaniya min ta ko ŋaniya in ni an ka jamana sariya sunba tɛ taa o de senfɛ kiritigɛlaw yɛrɛw ka furukufuruku min bɛ senna a jira la Cour constitutionnelle maaw fɛ ko CNT maaw ye bolokɔrɔta min kɛ n'o bolokɔrɔta tun kɛra sabu ye ka ni sariya wale in sinsin Mali kɔnɔ ko Cour constitutionnelle kɔni nalen filɛ ka na kogo kari kabini araba desanburu kalo tile 28 tɛmɛnen ko nin bɛɛ de kɔfɛ an ka jamana sɔrɔnalidonlaba dɔ ancien bâtonnier a bɛ komi sɔrɔnalidonbaw ka beretigi kɔrɔ don Maître Kasum Tapo nana ɲininka kunnafonidilaw fɛ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye
nga malidenw an tun y'a kanu ka barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ ani Maître Kasum Tapo ni ɲɔgɔn cɛ. Baro in bɛna jujɔ ni min ye, aw caman b'a dɔn ka fɔ ka kɛɲɛ ni sɔrɔnalidonbaw ka nin furuku ɲɔgɔn sama min kɛra ni Cour constitutionnelle filɛ ka n'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. A ye ɲɛfɔli k'a la, aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan Maître Kasum Tapo. Yala i ye nin ko in mɛn wa? I hakilina ye mun de ye? Yala i yɛrɛ fɛla ye mun de ye? Maître Kasum Tapo ka ɲɛfɔliw filɛ. Nin ye sariya dɔnbagaba ye. Gouvernement kun bɛ fɛ ka loi dɔ ta pour que ka Cour suprême magistrat damadamani minnu ka kan ka taa retraite la ɲina 31 décembre kun ka kan ka taa retraite la. Gouvernement ko ka dɔ fara u ka retraite u ka baara kan pour que u ka se ka to en fonction. U ka san 3 fo san 5 fara u ka mandat kan pour que u ka se ka to u nɔ la. Ko parce que gɛlɛya bɛ Cour suprême la, magistrats man ca, et puis ninnu ye magistrat minnu ye u ye baara caman kɛ, o baara ninnu il faut k'olu ka sinsin, donc u bɛ to u nɔ na. Magistrats k'u ma jɛ n'o de ye, ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i sera retraite la san 65, comme d'ailleurs tous les fonctionnaires catégorie A, san 65 de limite ye, n'i sera o ma i bɛ taa comme tout le monde. K'a fɔ ko dɔ bɛ exception bɛ k'o la, ka dɔ sigi, ka dɔ to yen, u ma sɔn o ma. O de kun y'u ka grève kun ye. Bon, moi, u ye taara grève la, mais gouvernement ye projet de loi kɛ ka bila ka taa CNT la. Finalement, CNT tun y'a fɔ magistrats ye ko u k'u hakili sigi, ko loi in tɛna passer ten, ko u ka laɲini ils vont tenir compte. Bon, malheureusement, o de kama u ye grève suspend. Malheureusement, loi in passera CNT la, u y'a voté, yani u ka session ka datugu. U y'a voté donc k'a fɔ ko Cour suprême magistrat minnu ka kan ka taa retraite la, n'u ka mandat ma ban, u bɛ to u nɔ na. Voilà. O loi in maintenant, o de passera Cour constitutionnelle la. Comme loi organique don, diyagoya a bɛ passer Cour constitutionnelle ka avis fɛ. Donc Cour constitutionnelle y'a jira k'a fɔ loi in ni constitution tɛ bɛn. Donc u y'a a lasigi k'a tɛ bɛn. Donc ni Cour constitutionnelle y'o fɔ, a loi tɛ se ka promulguer, a tɛ se ka kɛ sariya ye. Mais o kɔfɛ de gouvernement tilala ka ordonnance ta. Ordonnance de min ye assemblée yan'u ka taa vacances la, a bɛ gouvernement yamaruya a ka loi ta dans ce domaine dɔw la. Donc a bɛ fɔ o ma ko ordonnance. Donc gouvernement ye ordonnance ta ka sariya min Cour constitutionnelle ko tɛ se ka kɛ ni loi organique ye, u ye ordonnance ta ka o sariya bila sen kan. Mais ka tila k'a fɔ mɔgɔ fila, procureur général ani cour président, olu fila dɔrɔn de viselen don, ko olu bɛ t'u nɔ na san 3 encore. U ye san 3 de fara u ka mandat kan. Bon, o ordonnance kɛlen, bon, ne bɔra Rasbati ye n wele a ka grand dossier la mercredi tɛmɛnen. Je sais que a kuma cayara, mɔgɔ caman ye n wele, n y'a kuma mɛn. Bon, effectivement a don kumana, a kun digira n na kosɛbɛ, dimina, parce que je me suis dit que gouvernement tɛ se ka Cour constitutionnelle ka décision sɔsɔ. Ni Cour constitutionnelle ko ka min dan constitution na, mɔgɔ wɛrɛ si tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ min t'o ye. Donc o gouvernement ka ordonnance kuma bɛn ne ma, n y'o de fɔ, n ko bon, an ka wale dɔw bɛ an ka na kɛ. Magistrats taara grève la fɛn min kama, fɛn min tɛ bɛn a tɛ bɛn, an ka sabali quoi. Bon, mais après ça, Cour constitutionnelle yɛrɛ tilala o dongo ka gouvernement y'u saisi ka o ɲininka u ka avis la ordonnance kan. Cour constitutionnelle ko ordonnance ni constitution tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ, ko donc a bɛ se ka valider. Ça veut dire que Cour constitutionnelle y'a a yamaruya sariya min taara pour le procureur et le procureur général et le président de la Cour suprême au ka t'u nɔ na. Bon, à partir de là, moi, ne ye républicain de, ne bɛ an ka sariyaw bato. Cour constitutionnelle mana min fɔ, mɔgɔ tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ o kɔfɛ. Donc ne ta banna la quoi. An bɛ dugawu kɛ sans ça, Ala k'a tɔ kɛ hɛrɛ ye. Mais je peux quand même encore dire quand même en tant qu'avocat que Cour constitutionnelle les décisions min ta, a y'a ta sur le plan formel, forme dɔrɔn kan. Loi organique fɔlɔ min taara, u ko k'o man ɲi ko parce que o tɛ se ka loi ordinaire ka baara kɛ. Donc ensuite u nana ko ordonnance
ko assemblée et gouvernement yamaria aka mesure dɔw ta par ordonnance au statut du personnel bo o yamaria kono ko donc gouvernement kun bɛ se k'a ta donc o ye forme de mais le fond cour dama dɔ la fond ye mun ye il y a le principe d'égalité des citoyens dans la constitution c'est-à-dire que jamanadenw bɛɛ ka kan u ka droit bɛɛ ka kan ka kɛ kelen i tɛ se ka mesure dɔw ta ka dɔw to yen o ni constitution tɛ taa ɲɔgɔn fɛ nin na mɔgɔ fila magistrat fila ko olu dɔ san 3 bɛ fara olu ka retraite kan magistrat wɛrɛw bɛ yen magistrat 9 de tun concerné don n'a mesure ye minnu tun bɛ taa décembre la président dɔrɔn de sugandila olu caman k'a fɔ ko ale bɛ to yen tɔ ninnu don olu ka hakɛ tɛ yan fonctionnaire minnu bɛɛ bɛ catégorie A la ni 65 ans u bɛ taa olu fana ka hakɛ de y'o ni dɔ dira dɔ ma a bɛ di dɔ wɛrɛ ma o de ye sariya ye o de ye principe d'égalité des citoyens devant la loi o bɛ constitution de kɔnɔ donc cour constitutionnelle tun ka kan k'a fɔ de est-ce que oui ou non o principe in respectera magistraw y'o kɛlɛ de kɛ mais comme magistraw tɛ se ka taa cour constitutionnelle la u tɛ se ka saisir gouvernement dɔrɔn de b'u saisir gouvernement ye cour ɲininka formellement de est-ce que ordonnance bɛ se ka kɛ bon cour ko n'a ma ɲɛ ko assemblée y'aw yamaruya aw ka ordonnance ta statut du personnel kan bon ni loi aw bɛ se k'a ta mais est-ce que loi in bi sariya wɛrɛ sɔsɔ min ye égalité ye min bɛ constitution kɔnɔ o m'o fɔ o m'o da dɔ la bon quoi qu'il en soit ni cour kɔni ko a ka ɲi dɔwɛrɛ kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ quoi an b'a t'o la de Silma kɔni tun y'a fɔ ne ye u bɛ fɛ ka recours kɛ tun y'a f'u yɛrɛ je suis d'accord pour que k'u ka avocat ye mais maintenant je ne sais pas u bɛna min kɛ u m'an wele tuguni depuis oui je pense que section administrative cour suprême yɛrɛ section administrative o bɛ se k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ordonnance in légal ou pas n'a bɛ sariya sɔsɔ ou pas o bɛ se ka kɛ toujours parce que cour constitutionnelle n y'a f'i ye cogo min na statué sur la forme dans le fond on peut toujours puisque ordonnance ye acte réglementaire de yan'a ka ratifier ka kɛ loi ye gouvernement ka acte don gouvernement ka acte bɛɛ bɛ se ka attaquer section administrative cour suprême na donc ni magistrat comme o concerné len don u bɛ se toujours ka cour suprême saisir mais ni nu u m'a kuma fɔ ne ye u ma n'an fɛ yen n'u nana on va en reparler non magistrat caman bɛ yen cour suprême la minnu concerné len tɛ o il y a d'autres magistrats qui sont pas concernés il y a des magistrats qui sont jeunes qui ont même pas 60 ans donc c'est pas forcément minnu concerné len don olu de bɛna a dossier jugé quoi c'est des questions de principe ko de don donc nous a décidé qu'à recours il y aura des magistrats qui vont statuer là-dessus. An balimaw nin ye dabalibankoba de ye min bɛ ka kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan an ka jamana faba o sigida min n'an ko a ma ko Torokɔrɔbugu sigida 5nan ala wele yɔrɔ dɔ bɛ Torokɔrɔbugukaw bara misiri don misiri in tun bɛ lahala min na don tɛmɛnenw na maa dɔw de y'a ye k'a fɔ misiri ni lɔbɛn ka kan u ni misiri selibaw kumana ka bɛn ko la misiri labɛnnen a bɛ komi baaraw de daminɛra misiri kɔnɔ misiri in kɔni ne ma dala k'a fɔ maliden bɛ yen ne min ɲɛ dara misiri in kan ka kɛɲɛ ni misiri yɛrɛ ɲɛli ani misiri baara in kɛra cogo min na kɔnɔnajɛlenya baara min kɛra ko maa b'a fɔ ko misiri in jɔcogo man ɲɛ nka n balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bamananw ko da wulila sungalama ye kabini misiri baara de banna ko seliw daminɛra kɔnɔ ɲɔgɔn faamuyabaliyaba de nana seliba yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka kɛ sabu ye ka bolokurun bɔ a la a jirala k'a fɔ an balimamuso dɔw bɛ yen talilakaw don ko ninnu ni misiri seliba dɔw de bɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la imam Banjugu Tarawele min ni sunama don wa alisilamɛya wulikajɔ ni alisilamɛya cɛsiriw caman bɛ nin diinɛma in na fo ka se an ka jamana diinɛmaw caman ninnu tun ye mankanba de kɛ a waati n'aw hakili b'a la Torokɔrɔbugukaw yɛrɛw tɔgɔla alimami min fatura n'o ye Jalo ye ale fana tun ye ɲɛfɔli kɛ nin ko la nin tun ma kɛ imam Banjugu Tarawele n'a nɔfɛmaw fɛla ye fo ka kɛ jalakili gɛlɛnw nana ta ninnu fɛ k'a lase ustaz Makiba ma Makiba min ye denmisɛnw ka kɛlɛɲatɔn min bɛ alisilamɛya diinɛ la wa ni alisilamɛ denmisɛnw tɔgɔla tɔn bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ o de ye Ijuma ye o ɲɛmɔgɔba Makiba
ko ale fana tun ye dantigɛli kɛ. O dantigɛli kɔfɛ ale fana y'a ta sɔrɔ nin ko in na. Nin bɛɛ de kɔfɛ hali an ka jamana diinɛ kuluba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛmɔgɔ Cherif Ousmane Madani Haidara, o Cherif Ousmane Madani Haidara min bɛ taama la Faransiikaw bara bi, ko kuma in talen fɔ ale fana ye. Ale fana tun ye hakilina di kɛ, ko hakilina di kɛlen maa dɔw bɔra bɔlɔlɔsira kan nin walew ngalonjuguw ani tɔgɔ tiɲɛ kumaw caman de fɔra Cherif Ousmane Madani Haidara ma, ko nin fana y'i da bɔ a la. A ma ɲɛ min kɔ an ka jamana cɛsigi kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Bamakɔ yan n'o ye gouverneur du district de Bamako, an ka jamana marabolo ɲɛmaaw ka laɲini kɔnɔ ko a ɲinina ale fɛ a ka misiri in yɛrɛ datugu. O misiri min datuguli baaraw kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ nin doni kelen tile ma a ma kɛ an ka jamana lakanabaw kɔ. An balimaw, nin ko in nana laban kiri de la. O kiri nɔbɔli baara dɔ de tun bɛ sigida 5nan ko bɛɛ la. Tribunal de la grande instance de la commune 5 sigida 5nan o kiri nɔbɔbaw ni kiri matarafabaw ko ninnu de tun ye imam Banjugu wele ka taa kiri kɛnɛ kan. O ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko a jirala maa filaw bɛɛ lajɛlen na min ye talilakaw ye, min ye imam Banjugu Traoré ka misiri selibaw ye, nɔfɛ selibaw ye, ko bɛɛ lajɛlen ka misiri kɛnɛ bila. Kiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ jɛn tɛna kɛ n'a ye maa si de ka to kɛnɛ kan, maa si de ka ye nin kɛnɛ in kan. An balimaw, ko kabini nin de fɔlen imam Banjugu Traoré ni a kɔ selibaw ninnu kɔni ye misiri kɛrɛfɛbolo dɔ de suganti k'o k'u ka seliyɔrɔ ye. A bɛ komi kare de bɛ misiri masurunyala, ko ninnu bɛ fitiri seli kare kɔnɔ, u bɛ safo seli, hali kuma dɔ la u bɛ fajiri seli. An b'o kalo 10 de la bi. Nin kuma de fɔlen jo sariya tigilamaw ye, u ye Banjugu Traoré wele ka taa kiri la. A kɔni ɲangira k'a bɛ sefawari 2 million ni buruburu sara jo sariya tigilamaw ye ka da kan ko laɲini min kɛra fɛ k'a kana se misiri na, k'a taara ye ka sɔrɔ kiri ma fori. O hukumu de kɔnɔ o kiri min tun bolo dara sigida 5nan ko bɛɛ la, o kiri bɛ senna waati min na, ko kiri jaabiw bɔlen maa dɔw fana de yera kiri bon kɔnɔ min ye imam Banjugu Traoré dɛmɛbaw ye. Ninnu de ye ala wele kuma fɔ an ka jamana kiriso min bɛ sigida 5nan na, tribunal de la grande instance de la commune 5 du district de Bamako, ni a procureur ba ye Banjugu Fofana ye bi. Nka hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ Banjugu min ka kuma la o ye alimami Banjugu Traoré de ye. Banjugu Traoré min kirila ko 2 million ni a kunkanfɛn k'a b'o sara jo sariya tigilamaw ye ka da kan ko a yera misiri galakada fɛ. Banjugu nɔfɛmaw de ko kiribon kɔnɔ ko Allahu akubaru. Kiri jaabi bɔlen nin de ma bɛn kiritigɛla dɔw ma k'u ye maa dɔw de minɛ o kiribon kelen in kɔnɔ. A bɛ taa maa caman na ka nɛgɛ de k'u la, ko ninnu ye kuma min kɛ kiri tigɛ bon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ kiritigɛso yɛrɛ la, an ko ma ko salle d'audience. O ɲangili wale fana de farala imam Banjugu ka kuma kan min ye jamana jo sariya matarafaba min bɛ sigida 5nan na. Ale ɲiningalen a ko kuma min bɛ ka fɔ bi k'o ye tɔgɔ tiɲɛ kuma de ka se ale ma, k'u y'a jira kunnafonidilaw kunnafonidibaw na ko ale ye nɔminɛli kɛ, ko Allahu akubar min fɔra k'o ye ngalon kuma de ye. Ale ye nɔminɛli min kɛ, jamana sariya de y'a jira k'a fɔ salle d'audience kɔnɔ maa si ni kuma man kan. N'i taara ka taa kiri lajɛ, kiritigɛyɔrɔ kɔni ye kiritigɛyɔrɔ de ye. I tɛna se ka taa kiritigɛyɔrɔ la, kiritigɛla ka jaabi bɔlen kɔfɛ k'i bɛ kumaw fɔ kuma min b'a jɔ a yɛrɛ la. A bɛ fɔ min ma ko chantage walima a bɛ fɔ min ma ko ironie, ko ale ye nɔminɛli kɛ ka da o de kan, hali n'a y'a sɔrɔ u kɔni bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ walew ani mankutu tiɲɛ kumaw ta ka jo sariya tigilama in sɛgɛrɛ an ka jamana bɔlɔnkɔnɔnaw na bi, ko Allahu akubar min fɔra k'a ye nɔminɛli kɛ o de la. A kɔni mana tigɛ da o da la, anw ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ kɛnɛ kan, olu ye seereyaw sɔrɔ. An balimaw, an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka imam Banjugu Traoré n'a nɔfɛmaw ka kuma lamɛn wa, fo ka da u tulo kan ka fɔ misiri n'i y'a ye furukufuruku barika bonyana, a bɛ komi taabolo ko de bɛ nin ko in ju la. Dɔw y'a jira k'a fɔ tijaniya walima sunamaw ka taabolo ko ninnu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ. Misiri kɛrɛfɛ sigibaa dɔw y'a jira k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ kɛlɛ wɛrɛ bɛ misiri kɔ, ko kɛlɛ fila tɛ misiri nɔfɛ, ko nin kɛlɛ kelen dɔrɔn de bɛ misiri nɔfɛ, ko bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ i ka taabolo ka kɛ misiri kɔnɔ, ko n'i ye nin bɔ misiri nɔfɛ ko kɛlɛ la, ko a tɔ b'i dɛn. An ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɔra
a kɛra mankanba ni wɔyɔ de ye sigida 5nan na an ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɔrɔfɔw n'u ka seereya kumaw lamɛn. An kɔni an bɛ dusumagasi la san 15 an bɛ misiri kɔnɔ foyi t'an ka misiri la sisan misiri datugura de bɛ sunkalo don fɔlɔ an bɛ ala deli ala k'a dayɛlɛ an bɛ ala deli gouvernement ka mɛn président ka mɛn a ka na an ka misiri dayɛlɛ an ye a k'an dɛmɛ an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini walahi an b'an ka jamanatigi fɛ an ye samiya kɛ an ye tilema kɛ an ye nɛnɛ kɛ sisan soso bɛ k'an kin an tɔɔrɔlen don an kɔni bɛ fɛ k'a dayɛlɛ an ye. An bɛ an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen fo maa maa ɲɛ b'an na nin waati in na ni tulo b'an na an ka foli ɲɛsin bɛ min ma ka deli ala fɛ ala k'an bɛn sababa ma an balimakɛ an ka foli ɲɛsin min ma i ye cɛsiri min kɛ ka wuli ka bɔ i nɔ la ka na kibaruya sɛgɛsɛgɛ vraiment a diyala n ye i yɛrɛ bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔ ko version caman bɛ ka fɔ bon ni version cayalen o kɔrɔ version mana ta yɔrɔ la bon vraiment i nalen ka na version ta yɔrɔ la ne b'a jigiya nin bɛ sɔn ka kɛ kunnafoni ɲumanba ye ka maliyɛnw kunnafoni ni ala sɔnna ma effectivement kunna sini an taara tribunal la n'o ye alamisadon ye bon plainte dɔ donna ne kama an ni an balaka dɔw de bɛ ɲɔgɔn na bon ni n ko an balakaw misiri kɔnɔ musow yɛrɛ ko tɛ misiri in jɔn bɛ dugukolo dɔ de kan yan o dugukolo in place publique de don k'a daminɛ depuis gitɔrɔn in kun fo ka na se jardin in kun yan a bɛɛ place publique ye kin kɔnɔ dugukolo don bon u y'a ko ta k'a kalifa k'a di musojɛkulu dɔ ma n'u b'a fɔ o ma ko fidama o musojɛkulu in musokɔrɔba dɔ tun b'a ɲɛmɔgɔya la a tɔgɔ ye Fatou Sogo u b'a ko madame Tal a fatula sisan 2013 ala ka hinɛ la o musokɔrɔba tun bɛ tɔn in ɲɛmɔgɔya la donc u ye jardin jɔ u mako jɔla k'u bɛ fɛ ka misiri jɔ se ma k'u ye ka misiri jɔ a don kama a munumuna yɔrɔ caman na fɔ a bolo bin yɔrɔ ta la bɛn wami ma ni n ko wami u filɛ nin ye u ka siège ba filɛ golf bako jukɔrɔni bon olu y'a dɛmɛ ka misiri jɔ effectivement misiri jɔla depuis 2006 u y'a yira la fana an bɛ misiri jɔ mais an ka charte la misiri bɛ kɛ kin kɔnɔ misiri de a tɛ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ ta an ye association de ONG de an tɛ misiri jɔ ka di mɔgɔ kelen ma a bɛ jɔ kin tɔgɔ la quoi musokɔrɔba sɔnn'o ma u sɔrɔla k'a fɔ bon an de b'an ka alimami fana di walasa ko gérili ka nɔgɔya bon o ye alimami min de o bɛnna imam Mari Kureshi ma donc an y'a dɛmɛbagaw ye misiri kɔnɔ yan bon ko kɔni kɛla ten fo ka na se musokɔrɔba fatuli ma mais yanni musokɔrɔba yɛrɛ ka fatu misiri jɔla misiri tɔgɔ dila fana wami minnu y'a jɔ olu de misiri tɔgɔ di ka kɛ mosquée Muhammad Niazi bon donc an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani musokɔrɔba fo ka taa fatu 2013 problème foyi kun tɛ bon ala nana kɛ 2019 in kɔnɔna la 20 kɔnɔna la an ka misiri tuma dɔ la ni sanji kun bonyana ji bɛ don a kɔnɔ bon alimami y'a yira selincini kutuba la k'a fɔ ni silamɛ bɛ se k'an dɛmɛ hali ka misiri yɔrɔ dɔ kɔrɔta dɔrɔn walasa ji kana don an kan ale yɛrɛ kun ka laɲini tɛ ko k'a bɛɛ ci yɛrɛ bon ala y'a kɛ komi ni selincini n'an bɔra seliyɔrɔ la an bɛ taa dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ fo sigidamɔgɔ bɛɛ fo an ye bɛɛ fo ka na an se an balimakɛ dɔ b'an kɛrɛfɛ yan Barema Karaɲara an taara fo a ka denbaya la setigi don wari b'a bolo bon foli senfɛ a ko a ma ko alimami e bɔra k'a fɔ kutuba la sisan ko donc ko ji bɛ don aw kan bon ni problème wɛrɛ kɔni tɛ yen ne kɔni labɛnnen don k'a ka misiri yɛrɛ ci ka jɔ donc n b'a kɛ étage fana parce que misiri jɔ ko fɔlɔ étage kun tɛ bon kuma fɔla bɛɛ nisɔndiyala mais ja problème bɛna bɔ nin de kɔnɔ parce que misiri kɔrɔ kun bɛ yen tigi kun ma ca misiri la donc misiri nana jɔ ka kɔrɔkɔrɔya min kɛ sisan problème de filɛ ka na wuli ko mun ko u bɛna essayer ka taabolo ko don misiri la taabolo ko dun n'a donna jamana kɔnɔ n'a donna diinɛ ko la a bɛna wuli problème de an ka misiri de kɔnɔ i b'a ye taabolo ko t'an fɛ yan alimami dɔw b'u bolo jigin ka seli dɔw b'u bolo minɛ ka seli dɔw bɛ mawuludu kɛ misiri kɔnɔ dɔw yɛrɛ tɛ mawuludu kɛ dɔw bɛ fatiha ta seli waati kɔfɛ problème foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛn b'o kan ten parce que o ye misiri sigi kan ye mais ninnu de nana sisan ko misiri jɔlen ka kurakuraya san 15 kɔfɛ depuis 2006 fo ɲina u nana sisan k'u bɛna tijaniyaw ka zawiya dayɛlɛ misiri kɔnɔ bon alors que anw fɛ zawiya tuma caman i b'a ye mɔgɔ minnu b'a hali a jɔ dugu kɔnɔ u bɛ zawiya jɔ côté dɔ fɛ misiri b'a danna même mɔgɔ min yɛrɛ ye zawiya yɛrɛ hakilila sinsinbaga ye n'o ye Cheikh Ahmad Tijani yɛrɛ ye ale yɛrɛ ka zawiya bɛ face ani misiri tɛ ɲɔgɔn kan Mali problème de ye nin quoi parce que bɛɛ bɛ kibaruya ta ten n y'a mɛn mais e filɛ ka n'a ta cogoya min na walahi n b'a jigiya ni tɔ ninnu fana tun y'a ta ten o rumeur ninnu tun tɛ bɔ kɛnɛ ma an mɛnna an balimamuso ninnu yɛrɛ nɔfɛ koyi n balimamuso ninnu ye mɔgɔ 4 de musokɔrɔba min ni n y'a fɔ ko ale de tun bɛ tɔn in ɲɛmɔgɔya la ale ma fatu 2013 yan a denmuso min bilala nɔ la o tun ye Amitali donc ale fana problème ma wuli n'a cɛ fo ka na se misiri jɔli ma denmuso 4 in dɛ olu yɛrɛ si tɛ kin kɔnɔ yan fana koyi problème t'an n'u ɲɔgɔn cɛ mais karamɔgɔ dɔw de bɛ k'u su k'u nɛgɛ k'a kɛ taabolo ko ye quoi k'a fɔ bon comme de fait que a ba jɔyɔrɔ dɔ tun bɛ misiri la donc misiri jɔlen kura sisan a y'aw profiter aw ka taabolo fana ka se ka don a kɔnɔ u bɛ mun kɛ u bɛ taa karamɔgɔw de ta yɔrɔ wɛrɛ k'olu kana wuridi kɛ misiri kɔnɔ parce que wuridigɛla t'an ka misiri kɔnɔ wuridi nacogo bɛɛ kɛnɛ
kata mogo ta fo nyoro kana kaka wurdi ga misiri kono mogo mais ça c'est pas c'est amano ko impossible de parce que donc au cours de kela te kata te suno muso nera te na wurdi la mogo mun ma fo ganye muso bal wurdi la olu te ko ere kala muso ere te na wurdi la ere but tuma kelengele no be na chen no fe parce que wurdi nge juma do ne fe bo ala ya ke ko de tola te katote nyogon sama chaya la una na polémique ou chaya donc faut kana ke saobiya ye an yɛrɛ wulila ka se misiri jɔbaga ma k'a fɔ a ye a ka bɔ ka kuma n'u ye parce que u bɛ ka o kuma o kuma o b'a ko misiri jɔbaga de ko k'a ye misiri jɔ ka d'olu ma bon effectivement rumeur dɔ b'u bolo a kan parce que misiri jɔbaga fana ma sɔn ka bɔ ka a fɔ k'a jɛya tiɲɛ na u bɛ ka min fɔ tiɲɛ tɛ a ma bɔ dɛ fo bi an bɛ don min na a ma bɔ bon ala kɔni y'a kɛ an tola o ko de da fɛ fo sunkalo min tɛmɛna o tile fɔlɔ don yani sunkalo ma kɛ samedi don ye wa donc juma don i n'a fɔ sunkalo ye sini an y'a décider k'an bɛ misiri sanuya parce que sunkalo natɔ don bon misiri sanuyatɔ de balimamuso ninnu nana o y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔngoya bɛ yen k'a fɔ juma don wurudi tɛ kɛ bon u y'u tugu ka na cɛ yɛrɛ t'u nɔfɛ dɛ u mɔgɔ 4 dɔrɔn u nana don k'u bɛ wurudi kɛ o yɛrɛ fana la u sigila u ka yɔrɔ la maa si ma mago la bon gardien dɔ bɛ yan fini jɛmanw bɛ u bolo tuma dɔw u bɛ taa karamɔgɔ minnu invité kɔfɛ ka na k'u na wurudi kɛ n'u nana u bɛ fini jɛman in minɛ gardien in na donc u b'a fɛnsɛ u bɛ sɔrɔ ka sigi u kunna ka wurudi kɛ bon u nana cɛ tɛ yen cɛ si ma sɔn ka na parce que ko mankan bɛ yen muso kelen de wulila ka taa fini jɛman in minɛ cɛ in na ko hali n'a sɔrɔ mɔgɔ ma na fini jɛman in minɛ bon a ye fini jɛman in minɛ ani mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn sama k'o la cɛ si kɔni ma maga la bɔgɔli minnu kɛla u ni kinkɔnɔmusow de sera ɲɔgɔn parce que mɔgɔw y'a ye tiɲɛ na u bɛ alimamuw nɛni alimamuw tɛ s'u ma u b'u dɔgɔya mɔgɔ tɛ s'u ma an y'a faamuya provocation de don walasa an ka se ka ko dɔ kɛ après u k'an minɛ parce que o kuma de kelen bɛ ka fan bɛɛ minɛ alors que ani tiɲɛ ka jan i n'a fɔ kɔrɔ ni tilebin mɔgɔw caman bɛ ne dɔn ne bɛ alimamiya la misiri in kɔnɔ yan n bɛ kutuba kɛ yɔrɔ caman na hali kunu ne ye kutuba kɛ donc muso de ko a ye plainte dɔ a ye papier dɔ de ta ka taa n'a ye 4e na yan 4e mɔgɔw yɛrɛ dɔw bɛ yan u b'a seereya ka taa ka kɔli k'a tɛgɛ la donc ko ne ye a bugɔ bon 4e mɔgɔw ye ne wele effectivement ne t'a la a don an sigila u ye muso ɲininka ko bon ko i ko nin de ye seli ma wa a ko wayi bon ne nana misiri kɔnɔ ne ni mɔgɔ si ma kuma sama ɲɔgɔn na ni banjugu tɛ bon ne kɔni ma mɔgɔ si ye k'a fɔ ne y'o kuma sama ɲɔgɔn na ni banjugu tɛ bon ne kɔni b'a fɔ k'ale de don a ka kuma fɔcogo filɛ ne kɔni b'a fɔ k'ale de don quoi bon o plainte kelen de tola senna ka to senna a filɛ ka to de bila tribunal la kokura o ye ne wele le 8 kalo in na an tagala muso in ka avocat nana avocat yɛrɛ tun tɛ ne bolo avocat u y'a ɲini ko ka renvoyer u y'a bɔ a ma u y'a bila le 22 la le 22 ne tilala ka tugu kɔ ka taa tuguni u tilala ka bɔ le 22 la ko ka kɛ le 29 an taala o 29 in de la tribunal la dɛ silamɛw bɛɛ tun bɛ yen balima caman de tun bɛ alimamuw yɛrɛ b'a la an sigilen dɔrɔn an bɛna grand surprise bɛna kɛ jumɛn ye juge ko min yɛrɛ imam principal la o y'o wele a tɔgɔ ma ka sɔrɔ ka ne fana wele ko bon ko degere bɔra k'a fɔ k'anw y'an disi da jamana fanga la wala ko an y'an disi da jamana autorité la donc ko an y'o min kɛ k'o ye kojugu ye bon k'o kama sa u bɛna na kalo 3 kaso d'anw kun mais an tɛ don kaso la mais a kɔni sɛbɛnnen m'an tɔgɔ la o ye kelen filanan an bɛ $2 ani $300 tɛrɛmɛli kɔni t'o la bon y'a ye an taara min kama bugɔli u ma o kiiri yɛrɛ fɔ o taara bɔ nin de bon nin kuma min n'u filɛ k'a fɔ dɛ u delila ka na a papier di anw yɛrɛ ma ne yɛrɛ wulila ka taa le 29 septembre ka taa tribunal kelen na yen nɔ n ko bon ko papier dɔ nana k'an y'an disi da jamana autorité la donc nana u ko ne ma ko donc n bɛ se ka taa ko ni mako jɔla n na k'u b'an wele o ni bi cɛ u m'an wele o kiiri de filɛ ka tigɛ kunasi na n kɔrɔ k'a fɔ k'u b'an minɛ donc silamɛ jama de wulila sisan ko Allahu akbar mɔgɔw bɔtɔ kabakoya la quoi mɔgɔw ko Allahu akbar parce que silamɛya la ni mɔgɔw kabakoya la mɔgɔw bɛ moyen utiliser bon juge min bɛ yen moyen fɔla ko kelen de fana ye a sinna k'a fɔ k'a ye datugu donc min b'a yira dɔrɔn u kɔngɔmanen don k'an kɔnɔ parce que tribunal 4 min o ye fɛn caman kan na n bɛ fɛ don dɔ ni fɛrɛ la kuma caman bɛ parce que a bɛɛ tɛ se ka fɔ yan donc o kɔnɔna la mɔgɔw y'o min fɔ ko ka datugu o ye datugu dɔrɔn a sinna k'a fɔ garde minnu bɛ k'u ka na u nana donc a y'a ye garde jama ka dɔgɔ mɔgɔw ma a ye 4 mɔgɔw fana wele u nana a ko mɔgɔ minnu ko Alahu akibaru k'u ka na mɔgɔ si ma kuma i y'a faamuya kɔfɛ a yɛrɛ tilala k'i tɛgɛ ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma ko jalamugutigi e ka na karisa e fana ka na yan karisa e fana ka na yan donc mɔgɔw commencera ka nana min kɛ mɔgɔ tɔw ma na o tɛ yan a y'i jɔ a ko bon ko ni min dalen b'a ka ala la k'a fɔ i ye Alahu akibaru fɔ k'i ka wuli ka na donc o kɛlen alimami caman fana tilala ka wuli o mɔgɔ 15 in a sinna ka olu fɛn u y'u melote ka melote k'u bɛɛ tɛgɛ la mɔgɔ 15 u ye melote k'u la donc u y'u labɔ bon 4 mɔgɔw kɔni laban tilala ka na kuma dɔw fɔ ka sira ka melotu b'o tɛgɛ la an bɛ yan an bɛ u ka 4e commissaire fo vraiment a ye cɛsiriba kɛ ko in na ko de filɛ ka kɛ tan kiiri ma tigɛ k'a fɔ ko musow bugɔla dɛ u taara kiiri wɛrɛ de tigɛ k'an y'an disi da jamana autorité la o fana kɛ kun ye jumɛn ye parce que don dɔ de la u nana ni décision dɔ ye ko jamana ye papier dɔ d'u ma ka bɔ 4e na yan tɔgɔ ye de tribunal la yan u nana ni garde dɔw ye a kɛla alamisa don dɔ fɛ o y'a sɔrɔ anw tɛ yan u nana k'an ka plaque ɲɛtɛ yan na
plaki de kun bɛ an ka misiri tɔgɔ sɛbɛnnen b'a la Mohamed Nazi k'o kari ka bɔ yen donc ko tɔgɔ kura bɛna kɛ misiri la kelen filanan fana an ka alimamiso de bɛ kɔnɔna la k'o da kari k'a minɛn bɛɛ labɔ ka taa bila gitɔrɔn da la a ye plus de 2 semaines a bɛ gitɔrɔn da la yen bon anw nan'o de la an nana sɔrɔ an ka minɛnw bɛɛ bɛ kɛnɛma ka tila k'a fɔ tuguni ko ne ni imam Kureshi k'an tɛ don misiri kɔnɔ an ko sisan ko saya ka fisa o de ye an ka misiri san 15 an de bɛ misiri courant sara imagine san 15 an de bɛ misiri ji sara ninnu fɛn fila n'u bɛ mankan na u ma deli ka dɔrɔmɛ sara misiri ko in na wa anw yɛrɛ tɛ kalo sara yɛrɛ ta misiri la wa alhamdulillah se b'anw ye bɛɛ bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ donc nin ko de kɛra anw ko an tɛ misiri bila min kɛ sisan dɛ ko anw y'an disi da jamana fanga la o de kiiri filɛ ka tigɛ kunna sini donc ko 2,500,000 k'an b'o sara o dɔrɔn fana tɛ tuguni ko donc ko kalo 3 kaso ko sɛbɛnnen don u ye alimami 15 min fana minɛ anw nɔfɛ k'olu fana ko k'a daminɛ tile 1 ka taa se tile 10 ma ko kaso dan b'olu kun ko wa k'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ 3,600 walima 3,700 sara donc silamɛ jama de bɔla mɔgɔw y'a ye tɔɲɔli kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw nana ka fan bɛɛ minɛ a ko mɔgɔ min ko Allahu Akbar k'u k'u yɛrɛ yira mɔgɔ si ma kuma a yɛrɛ sɔrɔla ka to ka mɔgɔw designer ko jalamugutigi e ka na yan e min fana bɛ yen fɛ na yan olu bɛɛ dalen ka ban tumana min na a y'a ye hali bi an ba satisfait a ko ni min dalen b'i ka Ala la ka fɔ i ye Allahu Akbar fɔ wuli ka na wallahi a fɔ tan ko ni min dan b'i ka Ala la k'i Allahu Akbar fɔ nana ko a sɔrɔla k'a fɔ tuguni ko ne yɛrɛ dan bɛ n ka Ala la n'aw dan b'a ka Ala la ko Allahu Akbar fɔ a ye na donc o kɛlen mɔgɔ dɔw wulila ka n'u yɛrɛ fara jama kan o mɔgɔ 15 in sa o sɔrɔla ka mɛlɛtu k'u la an balimakɛ filɛ imam do imam Ibrahim Jabi o ye kuma bɛɛ la hali an balimakɛ filɛ imam fana don imam Mahamud Touré u ye mɛlɛti k'ale fana la donc ko kɛla nin cogoya de la mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ n bɛ n to yan kan kumakan bila ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma mɔgɔ bɛ k'a fɔ fan wɛrɛ fɛ ko an tala ko parce que k'a fɔla ko ne ye muso bugɔ ko de kama u ye nin jalakili ninnu bi yan ka tiɲɛ tɛ dɛ an tala o min kama u y'o papier yɛrɛ bila kɛrɛfɛ pewu ka sɔrɔ k'a fɔ k'an y'an disi de da jamana autorité la donc ko o conséquence de ye nin ta gouverneur yɛrɛ nɔ tɛ n tɛ se ka fɛn fɔ ale ma yan mais anw sera dugutigi ma ka ko in fɔ a ye foyi taama mɛ ne sisi ma bɔ maire fana an sera ma yan yɛrɛ mairie Ouattara an sela ma ka kuma ɲɛfɔ a ye taama mɛnɛ sisi ma bɔ ale yɛrɛ y'an lasigi an ko mais muso 4 kingɔnɔmusow fana tɛ misiri kɔnɔmusow yɛrɛ fana tɛ tiɲɛ don u ba jɔyɔrɔ dɔ bɛ misiri la mais est ce que misiri bɛ se ka olu bɛ se ka fɔ k'u bɛ misiri gérer cogo di Bamakɔ yɛrɛ alimamiw ka sariya kɔnɔ alimami de ye responsable fɔlɔ ye misiri kɔnɔ n'a ko min o de bɛ kɛ aw b'a fɔ k'a bɛ ko kɛ misiri kɔnɔ alimami sagona ko t'o kɔnɔna la cɛkɔrɔba bɛɛ kuma n'u fɛ u ma sɔn donc an y'a ye a bɛna fɔ u bolo sinsinnen bɛ fanga dɔw de ka sanfɛ ka sɔrɔ ka baara ninnu kɛ parce que n'o tɛ an tɛ se ka datugu nkalon kan na cogoya la a tɛ se ka kɛ an tɛ se ka faamuya o bon an ye nin de fɔ an nana u y'a dabɔ a kama an bɔlen kɔfɛ polisiso la u nana ka na provocation kɛ wula fɛ u y'a dɔn mɔgɔw bɛ ka misiri ko tumana min na dɛ ka na ka mɔgɔw dalakɔrɔbɔ u ni kingɔnɔmuso dɔw tɛgɛ sela ɲɔgɔn ma donc u ye mɔgɔ dɔw nɛni olu yɛrɛ dɔw bugɔ yɛrɛ ale yɛrɛ muso dɔ b'u cɛla yen a y'an balimakɛ dɔ kin fo k'a tɛgɛ tigɛ balimamuso dɔ fana bɛ yen a y'o fana kin fo k'o tɛgɛ tigɛ a bɛɛ kɛla hali muso ka gaz a photo bɛ ne bolo n ka téléphone kɔnɔ yan gaz b'a tɛgɛ kɔnɔ k'a b'a fiɲɛ ne yɛrɛ la mais nin si tɛ fɔ voilà donc nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kama de sisan u y'a ye gouverneur de o photo ye net sanfɛ donc directement o décision bɔ k'a fɔ ka misiri datugu mais an bɛ yan an bɛ kuma ni gouverneur ye f'u ka faamuya de mɔgɔ ba yiriga yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na kingɔnɔmusow ni cɛkɔrɔbaw ni fɛnw an ye sunkalo tile 30 bɛɛ kɛ nin kɛnɛmana nin de la yan hali sutan seli an y'a bɛɛ kɛ yan sanji delila k'an gosi k'an to seli la yan nɛnɛ filɛ nin ye sen na an b'an ka fajiri seli an bɛ fitiri seli an bɛ safo seli yan a fɔ an bɛna to nin cogoya la mɔgɔ 4 dɔrɔn kama misiri dun muso jɔyɔrɔ ye min ye a la a dɔnnen don o tɛ muso dɔgɔyaman t'o ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don quoi donc u k'a lajɛ ten wagati dɔ kɛla quoi. an balimaw Sherif Ousmane Madani Haidara min ye an ka jamana yɛrɛ Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba ye ale fana bɛ nin ko in joona a tun kumana kan an ka Sherifukɛ fana ka jaabi lamɛn n'o kɛra aw bɛna faamuyali caman kɛ nin ko la. misiri dama min datugulen don faamaw fɛ ka tilen don a la ti seli a ka ca. Allahu Akbar Kulibali. Amen. Alors ne da donna misiri ko dɔ la. U ko ne ye kiiri tigɛ. N y'a mɛn dɔw de y'o fɔ ye ko dɔw ko ne ye kiiri tigɛ. Ne ma kiiri tigɛ. Ne ma kiiri tigɛ. Allahu Akbar. Ne ye Ala n'a ka kira k'a de fɔ. Ne ma kiiri tigɛ. Misiritigi denmuso de nana ne yɔrɔ la. Misiritigi kɔrɔ ye di. An ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen Ala ka hinɛ a ma anw n'a jɛra ka diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka s'a fatuli. Allahu Akbar. Ale de y'a ɲini faamaw fɛ k'u ka terrain dɔ d'a ma. Faamaw ye terrain di musokɔrɔba in ma. Musokɔrɔba in ko
a bɛ fɛ ka ala ka so jɔ terrain kɔnɔ ani kalanyɔrɔ. Allahu Akbar. mais o don seba ti musokɔrɔba in yɛrɛ ye ka misiri jɔ. Allahu Akbar. a denmuso nana min fɔ ye a n'o ka jama. Tiɲɛ siga t'a la. mais siga kɔni t'a la. terrain in ye musokɔrɔba ta ye. Tiɲɛ Allahu Akbar. a papier bɛɛ b'a bolo fana. Tiɲɛ. u nana papier yira na musokɔrɔba ka terrain don a papier filɛ. Allahu Akbar. Aïdara. musokɔrɔba ye mun kɛ. jɛkulu dɔ bɛ yen. a taara se olu ma. ko terrain bɛ n bolo a ye n dɛmɛ n ka ala ka so jɔ. o tigiw fana ko a ma. an kɔni bɛ se k'i dɛmɛ ka misiri jɔ. mais an b'a jɔ de. an yɛrɛ ka hakili la kan. Allahu Akbar. o kɔrɔ ye di n'an y'a jɔ. an yɛrɛ de bɛ alimami bila a la. Allahu Akbar. musokɔrɔba sɔnn'o ma parce que a se t'a ye. Tiɲɛ. mais musokɔrɔba ko a denmuso ye min fɔ. a n'u ka jɛkulu. n sɔnna. a b'a ka alimami bila a la nka a ka nayibu bi kɛ ne yɛrɛ ka alimami ye. Tiɲɛ. Allahu Akbar. seli nana daminɛ. a ko ma nɔgɔ. Ma nɔgɔ. mankan cayara. Allahu Akbar. don o don mankan dɔ bɛ yen. Allahu Akbar. mun nana kɛ. misiri in jɔcogo u ka denmuso ka fɔ la misiri in jɔcogo ma ɲɛ kosɛbɛ. o la ni san nana sanji bɛ don misiri in kɔnɔ. Tiɲɛ. olu wulila ka dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ. u bɛ fɛ ka misiri in dilan. u ka dɛmɛ ɲini fɛ u taara se silamɛ dɔ ma. o nana a lajɛ. o ko misiri in vraiment hali n'a dilanla a ti ɲɛ. n'a bi sɔn ne bɛ misiri in ci ka bɔ yen ka misiri kura jɔ. Allahu Akbar. musokɔrɔba denmuso min ta ye terrain ye a denmuso ko an sɔnna. Allahu Akbar. u y'a fɔ ne ye cogo min na. Voilà. Aïdara. tuma min na n'o ko an sɔnna o tigi nana misiri kɔrɔ in ci ka bɔ yen. o y'o bɔ yen pewu. Allahu Akbar. ka na misiri kura jɔ k'a kɛ étage ye. ko hali bi minnu ye misiri fɔlɔ jɔ olu ka alimami ko hali bi ale de bɛ kɛ o misiri kura fana alimami ye. Allahu Akbar. k'u ma sɔsɔli yɛrɛ k'o la u y'o to yen ka k'a ye. o kɛra alimami ye. mais min da ye terrain ye o ye tijaniya de ye a wolol'o la a mɔn'o na. Allahu Akbar. a denw ye tijaniya de ye u wolol'o la o mɔn'o na. Allahu Akbar. alors olu k'u bɛna u ka wazifa kɛ misiri kɔnɔ. denmuso y'a fɔ n ye cogo min na. ko ninnu ko misiri tɛ wazifa kɛyɔrɔ ye. Allahu Akbar. k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin de la fo ka taa ɲɔgɔn bugɔ ka ɲɔgɔn ka fini bɔ ka tila k'a bila a ka fɛn k'a tɔgɔ ye nɛti kan. Allahu Akbar. o nana a fɔ ne ye mais ne ma kuma o conseil tɔgɔ la parce que u y'a fɔ ne ye k'u bɔra o conseil la ka ban. Allahu Akbar. n'aw bɔra o conseil la ka ban an nana fɔ ne ye ne tɔgɔ de la sisan. siga t'o la. o conseil tɔgɔ tɛ. o tɔgɔ tɛ yen. ne ko n y'a mɛn an b'a ɲɛɲini. mais ne ka tafsiri kɔnɔ zera yɔrɔ ma silamɛw ka bɛnbaliya ala ko tɛ n y'o de fɔ. wazifa ye mun ye. la ilaha illallah. wazifa ye mun ye. astaghfirullah. wazifa ye mun ye. sɔli ala nabi. n'o ma se ka fɔ ala ka so kɔnɔ o bɛ fɔ min. siga yɔrɔ t'a la. ne ka kuma kɛra nin de ye. siga t'a la a fɔra tan. ne ma kiiri tigɛ. ma tigɛ. ni maa min b'o ti kɛ. e jalaki don. parce que foyi tɛ wazifa kɛlaw bolo ala n'a kira tɔgɔ. siga t'a la Aïdara. alors alimami bɛ se ka min fɔ. anw ka taabolo tɛ wurudi ko ye. Allahu Akbar. anw tɛ wurudi fɛ. mais marhabali bi kan. wurudi tɛ diyagoya ye. n'i ko i t'a fɛ t'a sɔrɔ. siga t'a la. e nin yɔrɔ min bɛ misiri kɔnɔ o ye seli waati de ye. ni seli banna n'u tɛna dɔnga kɔnɔ u tɛna ala ko t'a kɔnɔ u bɛna ala de tɔgɔ fɔ a kɔnɔ hali n'e ka taabolo t'o ye silamɛw ka kɛlɛya ni badenya kama
u ka taabolo t'u bolo e ka taa e nin de fɔ Allahu akbar ibdana ya mais misiri dugukolo ye tijaniya musokɔrɔba ta ye a papiye b'a bolo Allahu akbar misiri fɔlɔ min jɔra o fana cira ka bɔ yen kura wɛrɛ de jɔra Allahu akbar musokɔrɔba n'a den n'a ka jama nana min fɔ Ayidara ye o ye nin ye Allahu akbar ne ka kuma fana ye est-ce que silamɛw kan ka se nin yɔrɔ ma sige dɔw ko misiri tɛ wazifa kɛyɔrɔ ye Allahu akbar ala ka so o tɛ ala wele yɔrɔ ye ala wele yɔrɔ don sige o tɛ ala bato yɔrɔ ye n'an ye misiri lasili lajɛ mɔgɔw ma misiri ko faamu ayi ma faamu misiri ko ma dabɔ seli kama o ayi u ma si dɔn yɛrɛ misiri ma dabɔ seli kama Allahu akbar ala kira ko ala ye dugukolo bɛɛ k'ale ye seli yɔrɔ ye ale ka jɔnw mana seli yɔrɔ o yɔrɔ ala k'u ka seli ye siga t'a la mais ko an kana misiri la an ka ɲɔgɔn dɔn an hinɛ ka don ɲɔgɔn na i ka nin ka bana dɔn k'a dɛmɛ k'a furakɛ i ka nin ka fandanya dɔn k'a dɛmɛ k'a ka du ta ni kungo bɛ min kan a k'o kungo lajɛ n'a ma min ye a k'o ɲininkali kɛ ko dɔ ka juru karila kan na k'u y'a wele gendarmerie la kunu mais an t'a dɔn a ko kɛ ko a ye taa ɲɛɲini parce que a mana misiri la o tuma na a bɛ taa ye k'a kɛra de aw y'a datugu ko joli don aw silamɛw bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a bɔ kaso la misiri dabɔra nin de kama ani diinɛ kalanyɔrɔ an balimaw nin de bɛ dansiri k'an ka don kibaru la don kibaru min la